Seigneur de l'univers, louange à Dieu, le miséricordieux, louange à Allah, Seigneur de l'univers, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, alayallah basila mayallah. Assalamu alaikum an balma Facebook jama aw bɛɛ su ayiwa su in na ni ala sɔnna ma an seginna ka na an ka baro deuxième partie la il y a 2 jours de cela an tun ye émission sigi an tun bɛ ka kuma Muta Hako sanfɛ an tun ye alimami fila wele ka na monsieur Baro ani monsieur Touré donc débat tun ma se ka ban émission tun tigɛra su in na an seginna ka an ka alimami fila wele ka na an bɛna débat clôturer ni ala ka jɛ su in na Muta Hako in do toujours parce que faamuyali ma se ka sɔrɔ a ko la hali sisan u bɔra n'u ka daliwaw ye semaine passée u nana u ye kuranɛw kalan u nana u ye hadisaw kalan nka su in na an bɛna question de poser u kunna mun ninnu question ninnu ni a cira an ma an lamɛnbagaw fɛ parce que émission il faut reconnaître que après l'émission an ye appel caman sɔrɔ an ye message caman sɔrɔ ka félicitation kɛ ka karamɔgɔ fila bɛɛ fo donc ko mɔgɔw content na mɔgɔw ye ɲininkali dɔw de kɛ o ɲininkali ninnu ni ala sɔnna ma an bɛn'o de tɛngun an ka alimamiw na su in na u ka se ka na an bɔ fili la ni ala ka jɛ ye donc sans plus tarder an bɛna émission daminɛ an tun y'a bila yɔrɔ min na ɲininkali minnu bɛ yen nɔ k'o kɛ alimami fila ninnu na pour que an kunfinw an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ Muta Hako in na cogo min na ni ala ka jɛ ye donc nin wagati in na an b'a essayer ka appel lancer. Bon ni wagati in na an bɛ ka essayer ni sera ka monsieur Baro sɔrɔ komi siɲɛ fɔlɔ la an tun ye monsieur Touré de ta vidéo la donc monsieur Baro appel bɛ ka niveau la ni wagati in na n'i sera ka don vidéo la n'i ma se ka don vidéo la an b'a kɛ o don ta ɲɔgɔn ye contraire donc i na changer la tuguni donc an bɛ monsieur Touré bila ka na vidéo la ni ala ka jɛ ye. Bon, je vois que M. Baro, problème va aller bolo. N'a tigɛra kuma min na an bɛ bon ale ta tigɛra donc nin wagati in na an b'a lajɛ ka M. Touré ta. Monsieur Touré, bonsoir. Salam alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Ko bɛ cogo di? Amalatan alhamdulillah irado. Basi foyi t'an na wallahi donc vraiment jaabi diyara an ye tuguni parce que kuma o kuma n'an ka wele sera aw ma a b'an ka wele jaabi pour que ka na anw kunfinw bɔ fili la donc nin wagati in na an bɛna essayer sisan ni sera k'an balimakɛ Baro sɔrɔ donc pour que an bɛ se ka baro daminɛ cogo min na donc nin wagati in na an b'a essayer k'ale fɛnɛ wele n'an bɛ sera ka don direct kɔnɔ an y'a bila yɔrɔ min na an b'a da yen bon Zeyna kɔni je pense que an mago tɛna se hadisabaw ma an bɛna les questions posées de la aw bɛ se ka question ninnu jaabi cogo min na quoi. Voilà donc monsieur Baro fana donna kɛnɛ kɔnɔ nin wagati in na donc ni ala sɔnna a ma sisan an bɛna se ka débat lancer donc vraiment n y'a fɔ cogo min na monsieur Baro n y'a fɔ Touré ɲɛna cogo min ko aw ka wele jaabili a diyara an ye kosɛbɛ donc su in na je pense que hadisa ko ninnu an mago tɛna s'o ma su in na an bɛna les questions de poser ka tila k'u répondre quoi est-ce qu'il y a faamu. Inchallah. D'accord donc an b'a daminɛ ni monsieur Baro ye komi semaine tɛmɛnen an y'a daminɛ ni monsieur Touré ye
donc monsieur Baro ɲininkali min bɛ ne bolo ka tɛmɛ e la o ɲininkali de bɛ Facebook sanfɛ depuis Mutaha ko in daminɛla fo ka na se bi ma o ɲininkali ye jumɛn ye ko yala aw karamɔgɔw aw bɛ sɔn ka aw den di Mutaha la wa ni a ko la dagalen don n bɛ fɛ i ka o de jaabi an ye i yɛrɛ bɛ ka yɛlɛ fɔlɔ parce que a ko vraiment a kuma cayalen don réseaux sociaux sanfɛ bɛɛ ko n ma ko monsieur Baro ɲininka n'o ka sɔrɔ a yɛrɛ bɛ sɔn ka denmuso di Mutaha la donc o jaabi b'i bolo. محمد عليك عبد ثواب ما امين ام لملك لا بلا جلفو dina kana de do antuna kuma janja mais anti yini to de do dro ala ka famu man di ama amina ko jabi da kunya da ma ko kono ko akan kala ka haketo amma au do anga avionin ka ni avionin ka la réseau be son aboyne. Ouais, je m'attendais à ça parce qu'on dirait à l'état donc quoi. Il y a le mode avion là, drôme, et les autres bébés t'as qu'à bouillir quoi. Donc finalement, allez appel tigera quoi, avec haketo. Allô? Oui, on y a le mode avion là, appel betara quoi. Ouais, yo de nya voilà, appel beka do beka tikia quoi. Ouais, je vois. Mi ningani ka fo kuna besoin kan temuso. Muntala. Dans la au coaching round de bolo kamba diamba ya la ka sharia de do me mutala. Fa ni oroka do ale dilila. De muso de bayre di balma muso de bayre di problème foi parce que atekani demseni avec ani mami we mi de la ka ko ka ko kala. Donc sharia flona au de bayre di ali furuda imuna fati muso di muso min ka ko ba ayre bulu. Ayre de ba fonzona ni na uemba na lima. Donc na ka ko bi ambulo problème tala y a pas de problème ni na pena. Ni na pena ibe na ayre de ba fusi ka dima. Yana kata jenake. Ono sona jagwa kwa mwati mwa jagwa ki to mutala fo de kafa. Mais atiki ya ira a besoin ndu. Ayre de ba fusi. Problème fatal. D'accord. OK. D'accord. Vraiment il ka jabi famiara. Donc monsieur Touré, il est en balmake ka kuma la mais ako ko ale be soni ale demso koko di mutala kale re de ba furu siri. Donc maintenant monsieur Touré re ka famiale jumende anga karamoko ka kuma la sisan. Est-ce que karamoko be kan fo yela ko kuma de la ou bien ere soni do ma ko karamoko so nga demso di furu la wa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salam alaikum. On m'entend? Oui, en Clovila. D'abord, il y a avec un min for c'est quand thème mana candido. Et badon. Muna parce que muta te dograyo. Bagare be se kana ka muta kabla, laji be se kana taka muta kabla, sir kroba bina taka muta kabla, la jama taka muta kabla. Kache muta odeo. Muta ye jam bebe se ka muta bebe se ki ba muta bebe se ki koro muta bebe se ki dogo muta fana yere amena dalu di aw ma sita muta yere be se ka ke hali muso furulina ale bolu be ko mun fo li anna al muta la tuhassin muta te muso furulin bali sadi hatta ay kuma min fo sita Jaafar ka kuma be an bolo ka fo ko muta be se ka ke hali demisani fitinin la mi ma balukuya wallahi o dalu be an bolo ya o jalo ba mbolo ya donc aka kuma ite chain avec ko kuma fa na soro du yere la ko tuqiya kuma o de do c'est dit comme il est dans une position avec kuma fa kuma o jalo te karam ko ke muso te jan kono horom muso fo te jan kono ko Jaafar lorsqu'ils ont demandé Jaafar ni ngakuma mina muta ka kola o lugere ka kitabu kono ako ma taf'aluhu indana illa al-fawajir. Ako mo chité muta ke on connaît fait faux pervers. Il dit c'est les pervers qui font muta chez nous. Pourquoi yo faux? Parce que en réalité muta te devrait yo. On peut faire muta de 1 heure du temps avec quelqu'un. Donc là dit pas ne demso be mbolo sokono. Si elle veut aller raconter na jalan demso e basita la o koro muye. Ça veut dire ni demso be fait ka muta ke ni mo quartier kono c'est permis. Donc elle a fait muta de 1 heure du temps avec Madou. Après avec muta de 1 heure du temps kani sérieux. Au cas où muta de 2 heures du temps kani lay korbaye. Au cas où muta de 2 jours kani attends.
ça c'est quel moi oluko comme n'a sɔrɔ ale yɛrɛ ka kuma dɔ la ko ni tɛ malobali yɛrɛ ni ye jula kolonya yɛrɛ de ye o ko n'a sɔrɔ a ka kuma dɔ la ko muta ka fisa ni jɛnɛya ye ko muta ko ni mɔgɔ ye muta kɛ k'o bɛ kɛ sababu ye o tɛ ko ale yɛrɛ ye mɔgɔ dɔ ye k'o tigi ye muta kɛ min kɛ muta kɛlen kɔfɛ ko le gars même il a vu que ko denni yɛrɛ ka ɲi ko a laban ko a ye denni in furu ni mɔgɔ yɛrɛ bɛ jɛnɛya kɛ ni mɔgɔ dɔ ye ka tila ka ye ko vraiment a ka kɛli ka di a bɛ tila ka furu. D'accord, donc monsieur Touré i bɛ hakɛ to comme an tun tɛ ka temps don a la an bɛna essayer ka temps don a la pour que k'a coordonner 21 de bɛ yen nɔ sisan donc an b'a essayer sisan k'a kɛ temps ko ye quoi donc maintenant 3 minutes an ka k'o ye fɔlɔ pour le moment monsieur Baro ne bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ e la sisan différence jumɛn de bɛ Mutaha ale ni Sungurubaya ni ɲɔgɔn cɛ vu que a fila bɛɛ ye temps ko de ye a fila bɛɛ ye bɛnkan de ye a fila bɛɛ ye wariko de ye donc différence jumɛn de bɛ Sungurubaya ani Mutaha ni ɲɔgɔn cɛ sisan. Voilà bon ala k'an bɛn sawaba ma. Mais i b'a fɔ Morikɛ k'a ka ladabu ta n'a ka kumaw ye. Si. Baro kɔnɔna la a karamɔgɔtɔ a kana sɔn ka kuma jugu dɔw bɔ a da maloya bɛ anw na anw ka ladabu tɛ sɔn o ma. O ye tiɲɛ ye. A ko yɔrɔ faamu a la kosɛbɛ. Hiwaru kɔnɔna la i ka kɛ mɔgɔ ladabulen ye i ka ni cogo yira tuna bɛɛ la quoi. Ouais, o ye tiɲɛ ye. Nin don in na a y'a ɲɔgɔnna kɛ ko karamɔgɔw de bɛ se o kuma a y'a fɔ ni terme min ye hali denmisɛnnin sɔkɛrɛ bandu. Non effectivement i ka kuma misi Baro dɔw yɛrɛ y'a fɔ ne ye kɔfɛ émission kɔfɛ ko misi Touré bɛ to ka kuma dɔw fɔ k'olu ma ɲi karamɔgɔya la quoi. Ok an kana n'a ko kɛ clash ye quoi. D'accord. Ok. Ala ka faamu ɲuman d'a ma i ye ɲininkali min fɔ i ko muta différence jumɛn b'a ni kulonkɛ cɛ. Awɔ. Différence mun b'a ni kulonkɛ cɛ o ye ala ye muta daga. Muta bɛ kɛ ni ala ka sariya de ye a tɛ kɛ fo muso fila ka fo muso ni cɛ ka jɛn u ka sigi a ka fɔ ko ala ka sariya don. Furu de bɛ siri furu nafolo bɛ di a la. Kumakan min bɛ tɛmɛ furuba la dɛ ko n b'i furu o kumakan kelen de bɛ tɛmɛ muta fana la n b'i furu ala ka sariya ani kira ka sunna. Bon n bɛ ɲininkali dɔ kɛ yan. N'a sɔrɔ muta ye jɛnɛya di. Ko a k'a jaabi sariyatigiw fɛ yen ni jɛnɛyakɛla minɛra mun bɛ k'a la. Gɛɲɛ 100. Gɛɲɛ 100 n'a ma furu n'a furulen don a bɛ bɔgɔ kusa n'a furulen don a bɛ juru fo k'a fa. A bɛ bon k'a faga lapidation. Bon ni mutakɛla minɛra alimami Maliki min n'o lakodɔnnen don a b'a dɔn ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ Malikiyama ye. O tuma k'a ka segin an ka segin ka taa an ka sariyatigiw ma sariyatigiw ko ni mutakɛla minɛra dɔw minɛra u yera k'u bɛ muta la yalima u bɛ gɛɲɛ kusakɛ 100 u bɛ faga wa. Yalima muta den mana sɔrɔ a la den min bɛ yen nɔ a bɛ kɛ halala ye wa a tɛ kɛ halala ye. K'a k'o jaabi o tuma k'an b'o makɔnɔ la. D'accord. D'accord. Donc tu as fait comme là 21 de combien 24 bien mais 3 minutes d'aller faire donc il veut comment faut 27 monsieur Touré. Donc pour que kan jabi différence de me Sungurubaya ani Mutaha ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛ se k'o jaabi fɔ an ye o ni karamɔgɔ ye question posée kun sisan k'o jaabi. A bɛ fɛ ka min fɔ ye fɔlɔ. A bɛ ka Imam Maliki min ka kuma fɔ Imam Maliki ka ra'ayu a ka ra'ayu ye Imam Maliki ka a ka faamuya fiqhu la a y'a ka faamuya ye. C'est pas l'unanimité. Sunna dɔnnibaga bɛɛ ka bɛnkan tɛ. An ka sunna dɔnnibaga dɔw bɛ yen u ka kumakan jɛlen na k'a fɔ ko muta i n'a fɔ Imam Abu Hanifa a y'a yira i n'a fɔ Imam Maliki b'a fɔ tuma min na n y'a ye Jafar ka kuma dɔ la Jafar Jabati ka kuma dɔ la a bɛ k'a fɔ ko muta kɛbaga o ka fisa ka tɛmɛ an-nikahu bin-niyyati talaq c'est-à-dire n bɛna muso dɔ furu mais n bɛna furu sa nka n t'a fɔ a ye ko n bɛna furu sa mais n b'a furu et puis a bɛ ne yɛrɛ kunkolo kɔnɔ ko n bɛna furu sa Imam Maliki y'o furu daga nka Abu Hanifa ale ko o ɲɔgɔn janfa furu yɛrɛ tɛ yen donc o fila bɛ Malikiya mɔgɔw de ye mais olu ka faamuya de don donc la compréhension des savants ne fait pas l'unanimité des textes de la compréhension des textes donc ni dɔnnibagaw texte bɛ na dɔnnibagaw bɛ se ka faamuya min sɔrɔ a la ale bɛ ka Imam Maliki ka faamuya ta Imam Maliki ka faamuya tɛ sunaya ye o Imam Maliki ka faamuya dɔ bɛ Imam Maliki yɛrɛ ko a ka kuma dɔ la a ko karamɔgɔ tɛ anw cɛ la karamɔgɔ min ka kuma dɔ tɛ ta ni dɔ bɛ bila c'est-à-dire dɔ bɛ ta i ka kuma la dɔ bɛ bila i ka kuma la fo ala kɛra kelen pe ka kuma bɛɛ de bɛ ta
donc imam maliki ka kuma ya ka kuma de do na ka kuma bena sababa ma abi baraka nay na ka kuma be sababa ma ati baraka nay o ye kene bon ayi nga temps perdu mais me fa na yoro mina muta jeniya de do ina fo suna doni baga chama ya fo tukumina ina fo do fana ko jeniya te muna lu ko jeniya te parce que ko ala kira dilla ka daga donc ante se ka bla jeniya hukmu kono ko mais jurumu de do jurumu ba de do abe jate keba irala do ko jeniya de do mais ça ante se ka fo ko o te se ka jeniya sharia boli akan parce que ala kira ma jeniya sharia boli akan abe comme depuis de ka de afaka wali shoye sharia la ko tige ni faya den faga sharia la fate faga silamaya la ale yɛrɛ b'o dɔn allo ni faya den faga sharia la a ye mɔgɔ faga jurumu sɔrɔ nka a ɲininka est ce que sharia la fa bɛ faga wa ayi a tɛ faga mais est ce que a ma mɔgɔ faga kɛ wa a ye mɔgɔ faga kɛ est ce que a ma jurumu sɔrɔ wa a ye jurumu sɔrɔ donc mais pourquoi a tɛ se ka faga parce que nin yɔrɔ in na nasu ma na ka fɔ ko mɔgɔ min y'a den faga o kan ka faga donc baara bɛ kɛ ni nasu de ye sariya la o t'a bali k'a fɔ ko k'a ye baara min kɛ jurumu t'a la. d'accord i bɛ hakɛ to monsieur Touré 27 sera quoi donc monsieur Baro kuma b'i bolo fo 30. voilà ala k'an bɛn sawaba ma. ami. hakili la balimaw y'a mɛn sisan. ko muta kɛni ko jɛnɛya kiiri tɛ boli muta kɛla kan. a bɛ ka kuma wɛrɛ ɲagami o la an b'a fɔ o ma misal ma alfarik ka exemple natini fɛn dɔw ye minnu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la an bɛ jɛnɛya ni muta kiiri la an tɛ fagali ni fagabali kiiri la a ka faamu ale bɛ ka min fɔ den ni fa cɛ ko n'i ye mɔgɔ faga a ka mɔgɔ mana fɔ k'a yafara a k'a ka faga mais ala y'o kiiri fɔ ko ni a ka mɔgɔ minnu ye jolitigi ye ni olu kan ka nisɔngɔ minɛ n'olu ko k'u yafara o y'o fagali bɔlen ye hali ni walimɔgɔ bon e bɛ to kiiri don mun t'a la cogo di est ce que n'i ye jɛnɛya kɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko a k'a yafara gosili ma wa gosili ye ala ka sariya de nin ye mɔgɔw de ka nin ye diya de ni sɔngɔ bɛ di ye bi e k'an ka faga de mɛ ni minnu ta ye balima minnu bɛ yen n'olu ko k'u yafara fagali bɛ bɔ a ma kana taa kiiriw don ni bandiya kana taa kiiriw don ɲɔgɔn na minnu tɛ kelen ye an ko i ma de dɔrɔn sariyatigiw ye mun fɔ mun t'a kɛla la jɛnɛyakɛla tɛ ni ala y'o fɔ k'o jɛya ko jɛnɛyakɛla cɛman ni musoman ko k'u bɔgɔ kusaɲɛ 100 n'u ye furu kɛ ko k'u fara kiri fo k'u fa mais mutakɛla a yɛrɛ ko sisan ko sariyaw y'a yira k'u tɛ bɔgɔ ko parce que ko kira m'u bɔgɔ ni kira m'u bɔgɔ e bɛ o kɛ jɛnɛya ye pourquoi kira m'u bɔgɔ parce que jɛnɛya tɛ jɛnɛyakɛla bɛ bɔgɔ de pourquoi kira m'u faga parce que jɛnɛya tɛ jɛnɛyakɛla bɛ faga de ala ka faamu ɲuman d'a ma n'a sɔrɔla jɛnɛya tun don u tun k'an ka bɔgɔ de u tun k'an ka faga de et puis n'o fana kiiri bɛ boli a bɛ boli mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu kan o ye sahaba minnu tun y'a kɛ parce que anw m'a minɛ an kun fɛ anw y'a minɛ hadisa kitabu 130 filɛ ɲɛkɔrɔ yan min b'a yira ko sahabaw ko anw tun b'a kɛ kira tile la wa Abubakar tile la a tun bɛ kɛ wa Umar yɛrɛ tile la a tun bɛ kɛ ko fo Umar ka waati san 8nan de a tɔ tolen san 2 a y'a haramuya. donc anw b'a ye de dɔrɔn kira ka fɛn dagalen o ye dagalen de yanni duna ka wuli k'a miiri kunkolo la ko a ni jɛnɛya bɛɛ ye kelen ye k'a cɛjuguya ten o tɛ fɛn dɔ cɛjuguya fɛn dɔ bɛ cɛjuguya e fɛ yen mais ala fɛ yen a dagalen fɛn dɔ bɛ cɛjuguya hali ala yɛrɛ fɛ yen fɛn dɔ bɛ yen a man d'a ye mais a dagalen i n'a fɔ furusa ma di ala ye mais ala y'a daga n'a tɛ ɲɛ ko a bɛ taa donc ala ye taa fana daga a faamuna sisan lamɛnnikɛlaw tulo b'a la yɛrɛ ko kira mun kɔgɔ kira ma mun taa kɛlaw ko a ma kiiri k'u la o tuma ni kira ma kiiri k'u la o bannen de aw kana kiiri fɔ kira ma kiiri mun fɔ. d'accord monsieur Baro 30 sera quoi 30 sera sisan an bɛna kɛ 5 minutes n bɛna ɲininkali min kɛ sisan monsieur Touré la. non an tɛ se c'est pas confini il y a deux choses a ye kuma fila fɔ e b'a ye bandi a ko an ka adabu ta kuma na a ye bandiya kuma fɔ ka ɲɛsin ma ne bɛna segin a ka kuma kɔrɔ la ale ye dangadenya ɲɛsin Umar ma an tɛna n'an ko an bɛna don olu kuma ninnu na o b'ale lo ye sinon impoliya fɔlɔfɔlɔ ale de y'a ɲɛsin mɔgɔw faw ma ale de ye impoliya fɔlɔ ɲɛsin Umar ma a ye impoliya lase Aisha ma a ye dangadenya ɲɛsin mɔgɔw ka karamɔgɔw ma a y'o caman n'a ka video lamɛn o mais an tɛna don o la parce que on nous perd le temps
avec un manamanakan, il faut c'est un jeu d'esprit, ce qu'il est en train de faire. Aya hakili sigi kosaba. Ako ko ala kira sallallahu alayhi wa sallam ama haddu bo muta kelawla mais bandiya de do. Puisque mɔgɔw ma muta kɛ ala kira tile la tumana min na ala kira y'a haramuya mɔgɔw y'a kɛ tumana min na a tun dagalen de don kelen a filanan a ko hadu ma ko ala kira ma hadu bɔ la a m'o bugɔ donc ça veut dire que jɛnɛya tɛ mais a ye kuma min fɔ a ye jeu d'esprit de kɛ a ko mɔgɔ min y'a den faga ko ni mɔgɔw ka dentigiw ko k'o yafala k'o tumana ko baasi t'a la ko donc kiti kelen tɛ. Mais ne ko cɛ yɛrɛ de y'a den faga e ko dentigi wɛrɛ b'o la tuguni wa mɔgɔ cɛ yɛrɛ de y'a den faga e bɛ tigi wɛrɛ ɲini o la bilen wa o de kosɔn komi ale yɛrɛ de ye fɛn tigi ye n'a y'a den faga sariya la sariya t'a faga mais o t'a bali k'a ye jurumu kɛ o sariya tɛ mɔgɔ faga hadu bɔ a la nka est ce que ça veut pas dire ko mɔgɔ fagala de don wa o t'a bali ko mɔgɔ fagala de don. Mɔgɔ fagala de don mais mɔgɔ fagala loi de tɛ bɔ a la n ka kuma o de donc muta kira ye jɛnɛya kɛ mais jɛnɛya loi de tɛ bɔ a la parce que sariya ma o prescription di kuma o ye kuma a filanan au début a ye kuma dɔ fɔ a ko Asuma ye muta kɛ an bɛna na Asuma ka kuma na a bɛ ka Asuma ka kuma min fɔ depuis wagati jan je vous ai dit que c'est un délinquant intellectuel. Monsieur Touré, pourquoi c'est un délinquant intellectuel? Monsieur Touré. Non, attends, Monsieur Touré, il bɛ hakɛ to. Ne bɛ fɛ an ka débat in kɛ bonya ni karama kɔnɔ parce que i bɛ ka terme dɔw fɔ, olu terme ninnu man ɲi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ quoi parce que a bɛna kɛ i n'a fɔ clash. I m'a faamuya. Ne bɛ fɛ an ka attaque personnelle ninnu dabila quoi parce que n'o kɛra sisan dɔrɔn c'est pas bon quoi parce que mɔgɔ fana bɛ Monsieur Baro kɔ minnu bɛ k'a lamɛn i ka propos bɛ ka digi minnu na quoi i m'a faamuya. Donc, le fait que M. Baro se ka olu fɛn fasuguw f'i ma ne bɛ fɛ i fana ka n'o fɛn fasuguw fɔ M. Touré ma sinon a bɛna débat tiɲɛ quoi. I k'i ka daliluwa fɔ a k'a ka daliluwa fɔ mais an kana na ɲɔgɔn attaquer personnellement quoi, i y'a mɛn. Ok, donc je vais venir rapidement. Comme il avait dit, Bandia de dos, donc je vais commencer à ma fin de bon, ok. Il va donc prendre le ni mɔgɔ bɛ ka keguya kɛ mɔgɔw la a bɛ hadisa dɔ ta kitabu dɔ kɔnɔ alors que dans le même kitab il y a la contradiction et l'explication du même hadith ni ne y'i ka kuma ta tilankɛ la i ka kuma dɔ wɛrɛ bɛ yen k'o to yen janfa de don donc n'i ma ɲa k'i bɛ musilimu ka kumaw ta musilimu ka hadisaw ta hadisa mun b'a fɔ ko Asmaw ye muta kɛ i bɛ musilimu ka hadisa ninnu bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ i b'a di mɔgɔw ma. On appelle ça l'honnêteté intellectuelle. Maintenant, tu laisses le libre arbitre aux gens de faire un choix. Oui. Asma ye mutake wa ma mutake. Aya pasuma de là. Amina d'abord Asma ka mutakuma hadisain. Riwaya nani de bala, il y a 4 versions qui ont été rapportées. 4 versions du même hadith qui ont été rapportées. Le premier hadith a été rapporté, n'est-ce pas, par Abdurrahman bin Mahdi. Abdurrahman bin Mahdi. Il a été le follower hadith il m'a fait. Avec un hadith B. Madara an Shuhba, avec la version B. Randara fanaka version B. Nibola Randara. Allô? Ibn Ubada a lui aussi sa version. La question. Nous nous bela deni ka version nous donc ko otala o bole Ibn Abbas kres ko otala Asmaw fe ko Asmaw nyinga an mut'at nisa muso furuli mutala. Dans l'autre version au koko an il mut'ati kwa nyinga muta drondela. Alima furuli mutafo. Je t'ai dit la fois dernière que muta peut donner plusieurs sens, ça veut dire jouir. On peut jouir dans beaucoup de choses. Ouais. Puisque dans le quatrième sujet, lui dit, troisième, lui dit, ah, je ne me rappelle pas si c'est le mouta de Hajj ou bien c'est le mouta du mariage. Ça, c'est la version sabanaï. Version nana, mais allez, bekara, awalame. Akodi, ako warawahu Ruhin bin Ubadata an Shu'ba, akodi, وفيه قصة طويلة حيث قال مسلم القري سئلت عن رخصة فيها
ako ko an donna asma'u ka su kɔnɔ tumana min na anw balen kɔfɛ ka sɔsɔli kɛ ibn abbas kɛrɛfɛ ko anw donna asma'u ka su kɔnɔ tumana min na an ye sɔsɔli kɛ al mut'ati al hajji mut'a la ko anw donna asma'u fɛ ko asma'u ko fa'alnaha ma'a rasulillah ko an y'a kɛ ni alakira sallallahu alaihi wasallam i b'o kuma sɔrɔ. D'accord, monsieur Touré, i bɛ hakɛ to, ça fait 5 minutes ça bɛ kuma na, n bɛna dɔɔni d'ale fɛnɛ ma, kuma ma ɲi da kelen na quoi. D'accord, monsieur Baro. Je vais fermer la parenthèse. Non, il va fermer la sisan, il va fermer la quoi. Ni ka taa nana, n bɛna kuma di ma. Ok, il y a pas de problème. Monsieur Baro. Ouais. D'accord, donc kuma b'i bolo sisan, jaabi jumɛn b'i bolo ka di monsieur Touré ma? Alhamdulillah, an ye kuma ninnu mɛn. An b'a daminɛ ni a ka kuma laban in ye. A ko Asumaaw ka furu muta in ko mutaatul hajji de don. Ko musow ka furu mutaa tɛ. A y'o fɔ ten. D'accord, an b'a yira k'a fɔ o mutaatul hajji tɛ, musow ka furu mutaa de don. K'a ka segin a ka t'u ka kitabu kɔnɔna ma filɛ. Sunanu Nisa'i. A ka to kitabu kɔnɔna ma filɛ, furanɲɛ volume 3, furanɲɛ 326. B'a fɔ ko dakhilna ala Asma, an donna Asma'u kan. Binti Abi Bakr, Bakr denmuso. Fata'alnaha, an y'a ɲininka. An mut'ati nisa'i, musow ka furu muta. A bɛ na faamu wa? Faqalat, a y'i kanto. Fa'alnaha ala ahdi rasulillahi, ko anw ye nin kɛ kira tile la. Cɛ yɛrɛ ko ko rijalu sahihayni. Thiqatun inda ibn Hajar. Ni min yɛrɛ la kari Mahmud bin Ghayalan. Ko a cɛw ka kɛnɛ, ko Bukhari ni Muslim cɛ kelen minnu y'o la kari, kuru kelen de ni hadisa in na kari Sunani Nisa'i kɔnɔ. Ko musow ka muta furu k'u y'o de kɛ. Asma'u ko ten. Bon hadisa wɛrɛ minnu nana k'a tɔ bɛɛ walawala, o ye de tuma min den sɔrɔla la, a ye den wolo la. Mais tumana min na u nana k'u bɛna den yɛrɛ tun t'a kalama ko ale wolola muta de kɔnɔ. Ale de ye sɔsɔli kɛ k'a bɛ Ibn Abbas lajaba n'o ye. Abbas k'a ma k'a ka taa ba ɲininka. A taara ba ɲininka, ba k'a ma ko wallahi ma walatuka illa bil muta. Ko n ye n kali Ala la, mi bange foyi la ni muta tɛ. Donc o fana nin ye kumaw de a bɛ kitabu kɔnɔ, an y'a kitabu tɔgɔ fɔ. Et puis Ibn Abbas ko o fana ye sahaba de dɛ. Ibn Abbas ko فقال ابن عباس لو شئت لسميت رجالا من قريش min wolola musa kɔnɔ. Mais u b'a fɛ k'a yɛlɛma k'a bɔ hiji muta la, muso ka furu muta la k'a kɛ hiji muta ye. A filɛ nin ye yan nɔ ko mut'atun nisa'i, ko musow ka muta. A faamuna wa? N bɛ segin ka na a ka kuma la, kuma min n'a y'a daminɛ n'o ye ko muta ye ko kira y'a haramuya. Wallahi kira ma haramuya. An bɛ segin ka na Umar ka hadisa la. Ni kira y'a haramuya, Umar ka kan k'o dɔn ka tɛmɛ ale kan. Umar ko wallahi la anha anil mut'ati. Umar ko ten ko wallahi n kali Ala la anha anil mut'ati, ko bɛ muta haramuya. Umar i b'a haramuya mun na? I t'a dɔn k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ wa? A ko wa inna hala fi kitabillahi, ko n b'a dɔn toyi a bɛ kuranɛ kɔnɔ. Si, ne yɛrɛ y'o kalan. Umar i b'a haramuya, i t'a dɔn k'a fɔ ko kira y'a kɛ wa? A ko wala qad fa'alaha rasulillahi, ko n b'a dɔn ko kira ka sunna don, mais n b'a haramuya. Kuma de ye fɔ. Ala ka faamu ɲuman d'a ma. A bɛ bidaya wa nihaya kɔnɔ, volume 7, furakɛ 460. Isnadun sayyid, k'a minɛ yɔrɔ ka kɛnɛ. N'i taara Sunanu Nisa'i fana kɔnɔ, volume 10, Albani wahabiya karamɔgɔba min tɔgɔ ye Albani, o de y'a corrigé, o de ye kitabu in corrigé. O furakɛ 468. I b'a sɔrɔ yen. K'a minɛ yɔrɔ ka kɛnɛ, Umar ye nin fɔ. Bon n'a sɔrɔ kira de tun y'a haramuya, Umar e tun kan k'o dɔn ka tɛmɛ anw kan. Umar kan k'o dɔn, olu minnu bɛ fɛnɛ la, kira de y'a haramuya, Umar k'o dɔn cogo di? Cogo di kira b'a haramuya khalifa filanan, e tun ye silamɛw ɲɛmɔgɔ ye, e t'o dɔn. E de tila k'a fɔ ko ne de b'a bali. I b'a bali mun na? I t'a dɔn k'a fɔ k'a b'a dɔn k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ. I y'a ka sunna dɔn, mais a b'a bali. Bon n'i taara al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi as-Sahihayn, n'i y'o kitabu kɔnɔna filɛ, ka taa bila furanɲɛ 390 ka taa bila furanɲɛ 391 ni kelen, i b'a sɔrɔ bonda dɔ bɛ yen nɔ, o nahayu Umar anil mut'ati
D'accord, M. Baro, il est à Keto, il attend d'Afara quoi. Donc maintenant, on a commencé à Bandaka Touré. Donc, M. Touré. M. Touré. Alors, bon, ok, salam alaikum. Ok, merci. Je vais continuer. Non, je vais continuer. Ok. Salam alaikum. Je vous écoutez bien ce qu'il a dit. Ako naha Umar anil muta'ati. Ako Umar ye mogo fataniya kabo mutala. Ahita warabe Umar ba foyro mina muta'atani kanata fi ahdi nabi wa ana anha anhuma. Ko mutaflat mbeka kila tlela wa nabi au fataniya kabwana. Mais regardez, quand je dis il y avait 2 enfants à l'époque du prophète, cela ne signifie pas qu'il y avait seulement que 2 enfants. Ça peut signifier qu'il y avait beaucoup d'enfants, mais moi je vous parle de 2. Ok? Qui va kuma bambaranga la carte ko ala ko Umar ko muta fla tumbe kira tlela o ba yira ka foko ja muta wala tumbe munni muta fla tekle aka kuma imta ta yira ka foko muta fla drone de tumbe kira tlela okay Umar be ni kuma infola tumara mina o ya soro Umar be heji keneka ni sabawi abe ni kuma infola tumara mina to o ya soro obe heji domaine kono. C'est pourquoi Saba do yere maso olugi ka mutake heji kono ale reka nika kuma do la ko muta ye muta kelembe heji la ani furu muta mais ayra ta don adoni ayra ta la ka foko muta frère de be heji la ato kalama heji la muta frère de be abesaka nyingale kembo darsu dama ngayo ni sisa mo darsu dama Umar ko muta flat me kira tlela mubayira alela ko muta flam min tumbe kira heji koro ko te o muta flat do o kelenye mubayira na ko le tundo parce que akela heji wati de kono so la ilaha illallah donc alebe kam minke qu'est-ce qu'il est en train de faire puisque muta asmaou ye muta min fo aye néo de fois ngo hadisa nani de bey hadisa kelen do mais à 4 versions ne ma fo ka foko mo soro mun koko mutaatu nikahu de do ayi no mo de soro la fana ka foko mutaatu furun mutaate fo heji mutaade do donc o kitabu kele ngono ale ni kuma mbo kitabu kele mi ngono de o kitabu kele inde fana kono afola ko furu mutaate de ko heji mutaade do donc l'honnêteté intellectuelle voudrait n'a bina kuma sisa abena ni hadisa flan nous de folo et puis on va étudier quel est avec hadisa info à ma chaîne de transmission de transmission du nyamune o de ka foko hadisa saba hadisa nani mu fola mo kelempe oyatu Abu Daoud kelempe de ko mutaatun nisa'u de do ka soro riwaya saba to bela jani kelenko heji mutaade do kele era ma heji fo ama muso kele ko ka le reta don na ya soro heji de do ou bien muso utari do donc c'est ça mo saba soro la munye kuma wore fo na ma riwaya kele pe min ko muso utari do ale tara noro ula ko donc muso ka mutade do pourquoi parce que j'enfant de intellectuel kono donc mure ka hadisa ton samun ko heji mutade do oye j'enfant de kele ako tanto je vais revenir aka kuma ko dola ako atunko aka kuma dola ko ali Umar ali radiyallahu anhu ko aka kuma dola ko laula anna Umar laha an al-mut'ati lama zanna illa shaqi ako ni Umar tuma ambali muta kelila ako mo shi kunte jene yake ko ma kunango d'abord o hadisa mina nyininga cedo chamminye ni hadisa mafle atode ko al-hakim ma nyininga jonde hakamu ye awulula tuma juma hakamu to minye ni kuma info aleni aliyu madelika nyogo yere hal klikli ale dunko ali ke ni kuma info alors que celui qui a rapporté le hadith faut ali côté lui-même amadelika ali yere anyana donc ame baraka ni mogoka kuma ye mogo mi yere madelika ali wa d'accord nakoko madu côté mais nani madu yere madelika noye au moins c'est un akala clé na mesaka boka téléphone ka maka voye mais comment ben clé ma ali monsieur 45 c'est là
45 c'est la même kuma d'aller faire ma 50 ma quoi donc monsieur Baro jabi du boulot جيد على كاب ثوابما amin ay min fo kayira ko hiji muta ko umar yode bali ambena ira ka fo ko ote ko mutatu nisai dum so ka mutatu abe mafle umar ko mutaatani kanata ala ahdi rasulillahi anha anhuma wa uaqiba alayhima ko mutafla ko tumbe kila kila ko mbali wa mbe mawla tabala mutaatu mani juma mutaatu nisai wa mutaatul hajji muso ka muta ani hiji muta ko nya fla be kondali kele ambe segin kana sahihu muslim konna muslimu belebele ba o ba wala ko tebe ka jira ko muso ka muta do ko hiji muta damate ibe muslim mafla volume furanya keme turu ani binani ani turu iba sura kitabu nikani ko ni kitabu ni kitabu ni volume abuna kuma furudeka ijifmati yale ko furu akafamu tardi ko kuntu inda Jabir ibn Abdullah فأتاه آت فقال ابن عباس وابن الزبير اختلفا في المتعتين doko kale tumbe Jabir ibn Abdullah kalafa ko chado nana ko ibn Abbas ko ibn Abbas ni Subairu fole do nyon ko muta flaina ti muta ali musoka muta parce que Umar ko ka ba fla be kondane faqala Jabir ko fa'alnahuma ala ahd ma'a rasulillah ko anyen ke anike ni jen ofe ni muta fla be summa nahana anhuma Umar kola kana ambalala falam na'ud lahuma ko an fana ya yara mina ka kwala amma ta tukun don sisa amina mafle na to ko fora ku na to ko era mafo Jabir kan ya yira ko Umar da ya bali kira ma bali me amina yira yanno ko muta furu era de do ko fana hadisa na sufle muslim kelen ko na volide furanya kama sababi shehi alifla amba kalanga tamatana ma rasulillah فلما قام عمر قال إن الله كان يحل لرسوله ما شاء بما شاء وإن القرآن نزل منازله فأتموا الحج والعمرة لله كما أمركم الله وأبدوا نكاح هذه النساء فلن أوتى برجل نكح امرأة إلى أجل إلا رجبته بالحجاب أجل ده وأني نافلين فنو فلين تي فرانيا كنا سبعة على بيشيكي على فلا وأني متأكد تيرا نوفي وما عمر نالي كنا بلا نيمويانا عمر يكانتو وإن الله كيكادو أنا كان يحل لرسوله ما شاء بما شاء ومن كدي على يتي وقود دغا كتيرا يتي عمر يكما جبو فكرا ما على كيافا النيمة وإن القرآن نزل منازله وقرآن جناج يروا لك أبا فاتموا الحج والعمرة لله كما أمركم الله donc yano ayiji ayo tawli foro ko hiji ani umra aya dafa ina ko ala ya uyamu tugomi donc abe fe ko yoro wuli ayo wuli ko tera ko hiji tay ako kofe wa asitu nikaha hadi nisa ni muso nunu fuli ta to yana aya dabla falan uta bi rajulin ni chawoche ni na kana nae ne umar yoro nakaha imra'atan ila ajalin ayo muso to furu katabla wati dola illa rajamtu bil hijarati mba ko kula mba faga mba ko baba ajara wa baje ajara ni chedo na na nyoro ko e muso to furu wati da fura mbo che mina ko faga ni de sahaba to usra ali de fanga e majority bale de bulu sorasu gendarme police baba ka buluka akoka ko faga o umar ko faga tunta ko kurana ya fa wa pa ba to e tunta to ko kira ya fa pa ba to me muna ayra ko ka hakilna ay mutafla be aya bulli hakilna de d'accord monsieur Baro il hakato monsieur Baro 50 tira quoi donc si ça amena été ka question de poser au kuna tuguni exactement donc amena ke 10 minutes zena pour que wakati ka se anga émission funke monsieur Touré mena ni ngal do de kila tisan Allah me bago be afok ma be ko way ko muta e fen yo ko fen che jugudo ko yala ko karamo be son ku demuso ou bien ou koromso ou bien ou doromso di muta halawa
bon fɛn wɛrɛ fɛnɛ dun bɛ kuranɛ kɔnɔ ne b'a dɔn bibi in na mɔgɔw tɛ sɔn olu mun fɛnɛ ma i n'a fɔ par exemple a sɛbɛnnen bɛ kuranɛ kɔnɔ ko musow bɛ se ka furu hali minnu n'u ka règle ye bon n t'a dɔn n bɛna règle fɔ bamanankan na cogo min na minnu n'u ka lawaw ye bon est ce que bi an dɔw bɛ sɔn k'an denmuso di ka sɔrɔ a m'a ka lawa ye furu la wa est ce que bi diɲɛlatigɛ in na an bɛna sɔn o ma parce que ne ye vidéo dɔ ye tout récemment ko Guinée dɔ taara denni dɔ furu 11 ans o kɛra scandale ye Facebook sanfɛ mɔgɔw bɛɛ indignera il me semble que ko fo furu sara donc maintenant est ce que olu ko ninnu fɔlɔfɔlɔ ko ninnu olu n'an ka bi kow est ce que u bɛ bɛn wa mais ni an kuntigi de ni Umar de fɛnɛ ko bon an kuntigi y'a kɛ kuranɛ fɛnɛ tun y'a fɔ ko bon ko ale ko ni mɔgɔ minɛla la a b'o bon k'o faga donc maintenant pourquoi ale de ye o interdit n bɛ fɛ aw ko o de jaabi sa en 10 minutes quoi. Ok, alhamdulillah rabbil alamin. Tout d'abord o kuranɛ haya tɛ kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ se ka muso furu k'a sɔrɔ a ma balokiya o kuranɛ tɛ yen o haya tɛ kuranɛ bɛɛ o haya tɛ kuranɛ kɔnɔ tu peux chercher. n bɛ tila k'o bɔ k'o yir'i la musow ka furusa yɔrɔ la o sɛbɛnnen bɛ yen noir sur blanc. Ça n'existe pas dans le Coran. Okay. Je te laisse chercher ça. Au bani kɔfɛ a ye kuma min fɔ sisan i m'a ye n y'o de fɔ a ye je reviens toujours. Bi jeli dɛ kana Umar bin Khattab radiyallahu anhu i b'a ye a bɛ ka fɔ toujours ko Umar ko n ye muta haramunya et puis a yɛrɛ bɛ tila ka fɔ ko muta'atul hajji wa muta'atul nikah o ye hadisa mafilɛbaga ka kuma ye ani hadisa filanan min n'a y'a kalan ale yɛrɛ ka ajout de y'o ye Umar m'a fɔ muso furu muta Umar m'a fɔ a da la Umar ko muta fila alors que bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko muta fila de bɛ heji la ale t'o dɔn muta fila de bɛ heji yɛrɛ kɔnɔ Umar bɛ ka kuma in fɔ tuma min na o y'a sɔrɔ o bɛ heji fana kɔnɔ Umar dun ko muta fila bɛ yen a tun bɛ kɛ kira tile la wa a bɛ kuranɛ kɔnɔ muta jumɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ ala ko faman tamatta'a bil umrati ila al hajj o kuranɛ haya in a bɛ yen heji muta Umar ko a bɛ kuranɛ kɔnɔ a ko ala kira fana y'a kɛ o hadisa in yɛrɛ dɔ'ifu de don parce que ale yɛrɛ la chaîne de transmission k'a fɔ ko a bɛ na ni hadisa in yɛrɛ chaîne de sanadu ye a tɛ se k'a kɛ sahih ye fo ka jango la filɛ nin ye wa hadisa min fana bɛ Bukhari kɔnɔ anw tɛ jamakuru la jamakuru min b'a fɔ ka bɛn authentique ye ayi ne ni da tɛmɛna o kan yan donc o banni kɔfɛ a ye na yira Umar m'a fɔ ko furu muta ale de y'o fɔ Umar m'o fɔ a bɛ ka o technique de kɛ quoi Umar ko muta fila tun bɛ kira tile la k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ muta jumɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ furu muta tɛ kuranɛ fan si an y'a fɔ interprétation de b'a kɛ furu muta ye mais muta jumɛn de bɛ yen n'a jɛlen de don ni mɔgɔ tɛ se ka sɔsɔli kɛ a la siya mɔgɔw tɛ sɔsɔli kɛ a la sunna mɔgɔw tɛ sɔsɔli kɛ a la mais a bɛ kuranɛ kɔnɔ o ye heji muta de ye Umar ko k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ ne ni ale bɛnnen don a ka ko heji ta in kɔni bɛ yen bon Umar ko k'ale b'a dɔn k'o bɛ yen malgré que le hadith n'est pas authentique mais allons-y an ka taa logique kɔnɔ k'a fɔ ko hadisa yɛrɛ ka kɛnɛ Umar ko k'ale sɔnnen don ko hadisa bɛ yen a ko k'ale sɔnna ko alakira y'a kɛ ko mais ale b'a wuli mais anw yɛrɛ tɛ tugu Umar yɛrɛ kɔ nin kuma in na n'a y'a sɔrɔ nin kuma yɛrɛ bɔra Umar yɛrɛ la yɛrɛ sahabaw yɛrɛ ma sɔn ka tugu Umar kɔ mais munna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu bɛna fɔ sisan olu yɛrɛ siya mɔgɔw ka kitabu kɔnɔ ko alakira de ye muta bali furu muta olu yɛrɛ siya mɔgɔw ka kitabu kɔnɔ Ali radiyallahu anhu y'a yira ko alakira de ye muta bali Jafar b'a yira siya mɔgɔw ka kitabu kɔnɔ o m'a fɔ ko Umar de halisa fila bɛ siya mɔgɔw ka kitabu kɔnɔ halisa fɔlɔ o ko Ali ko Umar de y'a bali halisa filanan ko Ali ko alakira de y'a bali mais n'a y'o ɲininka mais kuma fila bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ko non ko Ali ye premier in fɔ k'a y'a fɔ siranya kosɔn pour ne pas que tɔɔrɔ ka se a ma ko ka da kan o don fanga bɛ Umar de la ko muru bɛ Umar bolo olu ko dun an bɛɛ dun sɔnnen don a ma ko Ali ye waraba min ye a ti sira hali Maka kafiri bɛɛ faralalen ɲɔgɔn kan yan o bɛ kɛ cogo di o Ali ibn Abi Talib a bɛ se ka sira Umar dɔrɔn pe ɲɛ k'a sɔrɔ a tɔgɔ dalen don ko Ala ka muruba
ala ka muruba ka tasran cɛɲɛ cɛ kelen pe galon de do donc hadisa fila ninnu soit kelen cɛɲɛ kelen galon ye ou bien a fila bɛɛ cɛɲɛ ou bien a fila bɛɛ galon ye donc siga t'a la k'a fɔ ko an bɛna plus que sɔsɔli nana kɛ hadisa fila kan sisan hakilimaw an bɛ hadisa de to yen sisan an bɛ taa kɔrɔla lajɛ plus que a ye ale yɛrɛ ka kuma dɔ la a ko a bɛ kɛ cogo di sunamɔgɔw aw yɛrɛ ka suna kitabu kɔnɔ a fɔra ko muta man ɲi an bɛ tila k'a ye aw ka kitabu kɔnɔ tuguni ko muta ka ɲi o kuma kelen ma se k'ale yɛrɛ ma aw yɛrɛ siyamɔgɔw ka kitabu kɔnɔ a yera ko muta ka ɲi nka an tilala k'a ye tuguni ko muta man ɲi donc hadisa ko kɛra kuma caman ye donc ne pas que mara kuma ka juru ka janya an bɛna mun kɔnɔ an bɛna kuranna kɔnɔ est-ce que muta bɛ kuranna kɔnɔ wa an bɛna na ye olu bɛ ka kuranna haya min ta k'a fɔ ko furu muta de don an bɛna ye k'a fɔ ihtimalu b'a la ihtimalu ye mun ye usulu fiqh kɔnɔ o de ye k'a fɔ ko un verset qui peut donner 2 sens 3 sens ou 4 sens alors que ni kuranna haya dɔ sɔrɔla kɔrɔ caman b'a la o tɛ se ka kɛ preuve ye ka silamɛya sariya dɔ daga ou bien ka silamɛya sariya dɔ haramuya an bɛ taa kuranna haya dɔ de ɲini a bɛ fɔ min ma ko les versets explicites minhu ayatun muhkamatun des versets qui sont clairs limpides olu de bɛ ta sisan ka fɔ ka haramu kuma fɔ wala ka halala kuma fɔ o verset tɛ yen ni o verset tɛ yen au cours de sisan on est entre 3 choses. La première des choses, le halal. La deuxième des choses, le haram. La troisième des choses, les ambiguïtés. Ambiguïté, on ne sait pas si c'est halal ou bien c'est haram. Comment tchayala ala? Oh, sharia kono, ni comment tchayala fait mi kono, hali chiamra ou fait. Nous nous ka groupe de de muta kokoi. Jafar ya take, Zaid ya take. Chiamra yere fait. Chiamra do ko nous yere tala yere fio. Ne ma kuma ne ma fɔ dɛ siyamɔgɔ dɔ yɛrɛ de ko muta kɛra bɛɛ kafiri de ye ne ma fɔ siyamɔgɔ yɛrɛ dɔ ka kuma mais ne je fais la parenthèse s'il te plaît donc ni kuma nana caya a la sisan kuranɛ kɔnɔ hadisa kɔnɔ on n'a pas eu quelque chose de limpide donc le verset le sujet devait quelque chose de doute alors que ala karamɔgɔ sallallahu alayhi wa sallam a ko wa man waqa fi shibahat faqad waqa'a fi al-haram ako mais mɔgɔ ni i ɲantugu ka t'i yɛrɛ bila ambiguïté kɔnɔ k'i bɛ bɛn haramu kɔnɔ si on te dit il se peut qu'il y ait les lions au dehors a bɛ se ka kɛ waraw bɛ kɛnɛ ma a bɛ se ka kɛ wara tɛ kɛnɛ ma mɔgɔ min b'a yɛrɛ fɛ a bɛ to so kɔnɔ donc siya karamɔgɔ dɔ ko a man ɲi siya mɔgɔ dɔ ko a ka ɲi sunamɔgɔ bɛɛ ko a man ɲi n'a kɛlɔgɔ bi mɔgɔ la karamɔgɔkɛ hakilima i b'a dɔn k'a fɔ ko si tɛ ala ɲɛsiraya mɔgɔ ye. D'accord, i ka taa ma baatɔ ye une minute n bɛna ɲininkali fitinin dɔ de k'i la quoi bamananw b'a fɔ anw ma fɔlɔ fɔlɔ ko ala tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ u bɛ nin kuma in fɔ an ye kuma bɛɛ ko ala tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ ni ala dun tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ pourquoi ala b'a fɔ ko muta ka ɲi bi sini ka tila k'a fɔ tuguni k'a man ɲi o tɛ yɛrɛ sɔsɔ ye yan. Ok, voilà, c'est pourquoi d'ailleurs i bɛna fɔ mun yɔrɔ in de la k'a fɔ ala tile kelen ma fɔ mɔgɔw de ye kumaw caya n y'o de f'i ye n ko kuranna haya kelen pe tɛ yen kuranna bɛɛ muta kuma bɛ min na furu muta kuma kelen pe min bɛ yen a ko famastamta'tum bihi minhunna n'a ye dagamu ta ni muso min ye k'a y'o ka wari di a ma alors que an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko dagamu ta ni muso ye a dagalen tɛ foyi furumuso bɛɛ lajɛlen b'o dɔn la preuve en est que kuranna haya yɛrɛ tun bɛ kuma na furu de kan et puis a nana kuma dagamu kan. D'accord, donc il y a 10 minutes. Il y a 10 minutes ici. En parlant de Idriss Kota n'est pas fatigué. Voilà, il était en boulot sentir tellement qu'il y a Djarake. Mais avec bien quoi. D'accord, M. Baro. D'accord, comment vous voulez dire que l'ambita n'y a pas de 10 minutes tout à la quoi. Neko. Aw karamɔgɔw b'a fɔ an ɲɛna don o don aw ka wajulu la ko ala tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ ala tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ mais ni ala ko kunun ko muta ka ɲi bi ka tila k'a fɔ an man ɲi est ce que o tɛ k'a yɛrɛ sɔsɔ ye wa. ala m'a fɔ ko muta man ɲi. ok. n
n'o daluti ma Bukhari kono ka jira Bukhari fleur Bukhari ba yɔrɔ dayɛlɛ n b'a kalan mɔgɔw b'a ye ala b'a haramuya tamatta'na ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa nazala al-Qur'an thumma qala rajulun bi ra'yihi ma sha'a ko an ye muta kɛ kira tile la ko kuranɛ jiginna n'a ye ten o banna ko mɛ ko o kɔfɛ ko cɛ dɔ nana hakilina dɔ fɔ a la min ka di a yɛrɛ ye ten cɛ dɔ tɛ dɛ Umar de don parce que a yɛrɛ tilara k'a fɔ a da la ko wa ko a tun bɛ yen ko n y'a bɔ yen Umar de don Umar ye fɛn caman bɔ silamɛya la min a ka d'a ye ten dɔrɔn a b'a don a la hakilina sira fɛ quoi. Baro i bɛ hakɛ to quoi Baro i bɛ hakɛ to 2 secondes Isa Ba ni ye plus de 10 minutes de i bɛ k'a sɛbɛn ko Baro mal éduqué nin ka k'a siɲɛ laban ye i bɛ dɔ wɛrɛ bila ka na dɔrɔn b'i bloqué ka bɔ n ka page kan san n t'a dɔn n'i ye mɔgɔ kura ye mais i bɛ dɔ wɛrɛ bila dɔrɔn b'i bloqué ok i ka bonya b'a la d'accord i bɛ tɛmɛ ni kuma ye monsieur Baro. D'accord ala ka faamu ɲuman d'an n'a ma ko ɲafalen don a ma ala yɛrɛ jaati kama o tɛ n tɔɔrɔ diinɛ baara la insha Allahu ta'ala a ye min fɔ k'a tɛ kuranɛ ko a tɛ kuranɛ fansi ni ala sɔnn'a ma an bɛna kuranɛ ayaw jigi insha Allah k'a yira k'a fɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ nin di yan Majma'ul Bayan nin ye kuranɛ tafsir dɔ ye Majma'ul Bayan aya min n'a bɛ Musa kuma fɔ an selen aya in ma o don na a y'a yira k'a fɔ ko wa uhilla lakum ma wara'a zalikum ko b'a yira k'a fɔ ko muso minnu haramuyara ko kɔfɛ ko dɔ wɛrɛw dagaraw ye ko dɔrɔn de don an y'a fɔ a ye n'i bɛ kuma ni ladiriya de i bɛ hakilinaw bɛɛ n'a di e ma tafsiri kɛ ne m'a kɛ minnu y'a kɛ o y'a yira ko muso minnu fɔra n'u haramuyara ko kɔfɛ ko dɔ wɛrɛw dagaraw ye ko furu minnu fana fɔra n'olu haramuyara aw kana faw muso ni jinniw furu kɔfɛ aw kana muso jagoya furu ko kɔfɛ ko furu wɛrɛ haramuyara a nasu filɛ dɛ Majma'ul Bayani kɔnɔna la ko kumakan saba b'a la أحل لكم ما وراء ذات المهارم والزيادة على الأربع مسنان فروق فروق من مسكفو أن تبتغوا بأموالكم نكاحا وبينه أو ملك يمين وهذا الوجه أحسن الوجوه ولا تنافي بين هذه الأقوال ومعنى أن تبتغوا أن تطلبوا أو تلتمسوا بأموالكم أبيك أفهموا أنا كفهموا من دام وقيل أفلت وقيل المراد والله أباكم وتنصرف آيات تبرين على أي حكينا كامل أي مجامع حكينا دي آية ولا أي حكينا كامل يبقى رب إن شاء الله على كافة من دام آمين parce que ala ye aya in fɔ tuma ma ko yuridu llahu liyubayyina lakum ko ne ala bɛ fɛ ka walawalali de k'aw ye maakɔrɔ tɛmɛnenw ka sura la ko mɛ y'a dabɔ ka ko diya aw bolo ka nɔgɔya de dɔrɔn parce que ne ala b'aw dɔn aw ka fɛgɛ vous êtes faible hadamaden natira a ka fɛgɛ donc m'a ɲini ka gɛlɛya kɛ aw kan voilà cɛrɛw fila la hakili la n ye bikinɔ k'a yɔrɔ la a filɛ a y'a yira k'a fɔ k'a tɛ sabali kɔnɔ o don na ko kitabu tɛ ne bolo bon alhamdulilayi a tɛ denbaya in dɔn dɛ anw ka famille ni i b'a dɔn i tɛ nin fɔ i da la kitabu kɔrɔlen sabali de filɛ nin ye a kɔrɔlen de filɛ nin ye a b'a kɔnɔna la ko nin ye aya min filɛ nin ye fa'atuhunna ujurahunna farida wala junaha alaykum fima taradaytum bihi min ba'di al-faridati fahadihi al-mut'a wa mut'a الرجل ينكح المرأة بشرط إلى أجل مسمى كان مصفر condition dola katabla wati dola kuna jari wa yashhadu shahidani kushiru bikala mutijagwa wa yantihu bi izni waliha ila tikika nyamwa bekumala ni wati sera afubisa inafo maliki ya ngawla kulia adala bekule la muta haram yale muta tepe me uyara be dogo ni na ubeka kunfunde ga ube muta ate ni ya sio fo wafo kwa iko ziwatu de bilia ti talati ko ti muta me abe kilenye ukadati to konodi
ibe de muso kala ta ka kuma e bolo ko furu dadi mun do be politi de muso to ka tike an ko o jafa ya an tola an be minka ina be sigi ala ere ko fi ma qaradaitum bihi ko bashi tala law be na minka an ya e be kan do o be sigi aka te ni kira ka sunna e tabari tala ba ko ka ta kona asli tabari ko ta ko juma ala ba mana ne sabi jalalaini afwan haketu kamera bina an dora don abin fara kono ko furu mi ko famattam ta'atum ko damta min fara ko furu de abin fara kono ce ni fara fila da tafsir al-Qur'an al-Azim wa bi habishihi asbab nuzul as-suudi abo fara kono ko timtaw mi fara ko furu de tafsir al-Mizan aflane an se ka betala de al-Katim abo fara kono ce al-Kashafu kuma aida ko da baraka ordinateur de hakila legal de ordinateur kitabu flene abo fana kono to hakile na papier ni ba yoro bela aflene kashaf li zaman shay ba papier ni ba yoro direct tikiti le flene ayoroka tikiti le flaka hakila na melkela unyabala ka jira ko mutafu de do kabe qur'ane kono ko sahaba to yara tumbe aya kara ko sahaba to tumba kara ko ila ajali ko atashi wasila Ibn Abbas flere kafo ko wakana anga kara uka bulume ko wakana yaqra famastamta'tum bihi min hunna ila ajalin musamman ko katabla watila ko Ibn Abbas tumba kalanti ko doya ajinigala kako ko wallahi ni kan alala ashina ni tuwela alaka famu mandama ami arati tafsir rati o fana flere abo fana konati donc ayirala abe qur'ana kono ambe sigin kana deuxième para kaira ka foko nyangi teke mutakela ka jirite bala atilla o kanga label kala wasa jena kala be faka mutakela te faka jena kala be kushi mutakela te kushi o ni nyangi bora la tuna kono ala fe kele e ba do ala kanu ko tuna mai ala ka famu nyumata d'accord monsieur Baro ika minute to e minute sabade quoi donc o minute sabade ko be faka nyingal kungurundo kila na te ki mabashi nyingali mfene segina kana muta ko ina kachaya oede ko est-ce qui to yere ka dugula kata muso wereta ika o dugu kele na ko mutakaliser est-ce que o be bien wa ode be dai besoin de ce n'est pas obligatoire obligatoire côté c'est-à-dire à la côté trop ko jene de mandine ala ya ke solution le don pour que jere aka dabla yuridu Allah an yukhaffifa ankum ni ala be fait ka opportunité de tawma ka bonno ko yaka di awma wa khuliqa al-insanu da'ifa hada ma din la foulée do il est très faible donc ni min tesera kana ta jene yake ay mutake o kan no ko tuku ibe bene ala sago fanama ouais o de ken dai parce que do ba fodro ay ni fa jira de o ni fa jira de dro ikan de gala be la ni fa so la de gala be tunwa ko besoin ko de do ni mi besoin la kana jene yake mutake mais Baro comme il y a qui est les communautés to minute fly il ko ni mu besoin de ko negala de do mais comme muso kibolo i muso furlendo mais ka kla ka mutaka ke tuguni est ce que la benendo mu na ta furu dro ka fara i muso ga ngo furu de do iba furu do afale be furu do ay ka ke furu bada ige ka furu ka faru ka kata la fudu kono ko condition te bela ti lo dura be mo bla mo ka hada ma dia vite kele me ala furu ba dia ba be do donc ko condition kama ala ya de fanati furu de do de ala furu de furu era de do mais ka fo ko ni muso be ko mu to ba fo a muso nani be mi molodu muso nani be dogolo ngulu be to kalka muso nani be dawla to yede bi era tuko do be ba era tuko do ni min ye chevaux yo kata kelema ni min ye 2 chevaux yo kata flama min ye 3 chevaux yo kata sabama min ye 20 chevaux yo mo be nani ta fixi la kata ani wora ta mutala ni min ye 100 chevaux yo mo be ti kono to ani wora ta mutala kanani ta jaimula d'accord ami ala ka na hadisa ka perturbation hadisa to ba fata sino hadisa minnu ba daga an mo bogode da ba ka kitabu konnala mais hadisa ka perturbation ya fi ya kunu ngo Umar ne Abubakar no do parce que kira ya ka hadisa to te na asebana ablala pourquoi que tasma to kira ka hadisa la raison pour que amase ko famu pourquoi Umar Abubakar awe tasma to kira ka hadisa la kira ya hadisa minnu to da sunna pour famule d'accord ika militi dafara sisa donc amena kuma di ambalmaka Touré ma ika militi ta dafara Touré kuma di bolo ok a'udhu billahi minash shaitanir rajim assalamu alaikum
moi je même moi le dongo do bekate ku hankli sigi mo ko no yere to panique ni distraction bulu are ko aka kuma dola aka kuma folo la ko nga adabu takmana e be tlaga na sigi mo dala ko 1 chevaux 2 chevaux 3 chevaux o dogo yere ko bay folo o da dia ala ka famia diama mena na kuma na ako amedo amena do kuma dola ako ay kuma chama fo daba aka kuma re bazi ko ale hadisa kitabu Qur'ana chama di kitabu chama di mimba yira kitabu mumba yira ka foko mutain Qur'ana hayambe kuma mutadika yae ay tafsir kitabu di ama tafsir kitabu munko ko ni hayan lanyini ko mutadido ama Qur'ana haya yira ana asbal me Qur'ana haya min kono ko furu muta ya une très grande différence mo mu nya famu haya in kono andra ni haya mbi kuma mutade kan o yere ma ko ala kana ko mutado de o ma fo kono haya in ko muta furu ay o ka famunya haya in kono ko mutade do e ka famia ni ne ka famia e ko kono nay ay e be sa kuma dema abisa kuma donc baro ki se ka jabi aka famu famu teke ka dina korofo ne ka famu te ali ka famu te mais finu ye di sebe dina tafsiru korofo lo dedu suna klone do mo binuna ulu de ya korofo tanto ya na ka di ama otuma ali ka famu te ne ka famu te kina ko konna ok d'accord ok Touré ok voilà yae ako olu ya famu konnana olu ka korona fo tugo konnana alors que ibn arabi ko mutate o fana ye doni baga do ye tafsir kono ibn jawzi ale ko mutate o fana ye doni baga do ye tafsir kono ibn atiya o fana ye doni baga do ye tafsir kono an-nasafi o fana ye doni baga fana be mun ko donc ya ka fo kono ha kele pe muna koro cha doni baga man no famu a koro kono o ba yira ka fo ko ja arabu kan yere la hayayi a bɛ se ka kɔrɔ caman di ne balimakɛ est ce que ni mɔgɔ min bɛ siran ala ɲɛ a bɛ fɛn min furu siga tɛ ale la maa si ma fali kɛ furu ta la siga donna ko min na mɔgɔ min bɛ siran ala ɲɛ hali siya mɔgɔw fɛ siga donna a la hali siya mɔgɔw fɛ siya karamɔgɔ n y'a yira aw la k'a fɔ ni zayidiya bɛ yen par exemple olu yɛrɛ ko muta ye jɛnɛya de ye mais olugu nunugu o groupe fitinin olugu de be muta promotion na karamɔgɔkɛ a k'a ka kuma dɔ la a ko muta ni furu bɛɛ ye kelen a m'o fɔ a m'o fɔ wa n bɛ tila ka ɲininka est ce que n'i ye muta kɛ ni muso ye a b'i cɛn ta wa e ni ne kɔni b'a dɔn ko n'i ye muso furu muso in bɛ se k'i cɛn ta ne ni e b'a dɔn ni ne muta kɛ ni ne i bɛ se ka jaabi i bɛ se ka taa dama bisimila. ok d'accord a ko ko n'i ye muso furu o kan k'i tiɲɛ ta mais muso bɛɛ furuli t'a to a b'i tiɲɛ ta dɛ olu ka sariyaw yɛrɛ la a yirala kerecɛn muso silamɛ bɛ se k'o furu n'i ye kerecɛn muso furu ni sara a b'i tiɲɛ ta wa. ala bon y'a ye sisan bon y'a faamu a y'o kuma min fɔ sisan malikiya la ani mazhabu wɛrɛw la a tɛ ta nka mazhabu wɛrɛw la kerecɛn n'i y'a furu kaban a b'i tiɲɛ ta. Maintenant, il va ça c'est dans l'esprit maintenant de fiqh. Donc, parce qu'on confie, on fait la question posée il y aura là. Ne veut pas nous donner ça. Donc, en cela, on veut dire que chrétien nous souffre quoi. Oui, c'est pas vrai. Donne-moi d'en faire. Haramou de haramou ira de chrétien fou ira haramou. Donne-moi d'en faire. Donc, il va y a tu vois un peu. Ah mais là, ça pour ne pas. Non non, sabari. Ok, d'accord. Baro, allez avec attendre, allez avec ce qu'on m'a dit, mais on vient qu'à mini là. Donc, à toi, Karamɔgɔkɛ. Maintenant, je vais aller na ligne droite là. Je veux que tu na ligne qu'on vous allez comprendre qu'il y a de l'art. Bandia ba kono. Avec un truc qui kosɛbɛ. Wa hadhihi aya yira ka fɔ ko tafsir kitabu caman bɛ yen anw yɛrɛ fɛ mun y'a yira ka fɔ muta ni haya laɲini ye muta ye
bon o tafsir kitabu tigi kelen pe nugu n'a yira aw la kunu o bɛ na ni point de vue caman de ye maintenant a laban o b'o yɛrɛ ka point de vue di bon mɔgɔw ye min fɔ k'a fɔ ko Muta tun dagalen de don ni nin haya in ye o la o bɛ nin haya in di k'a yira k'a fɔ ko nin haya in tun ye Muta daga o mɔgɔ kelen pe ninnu fana de bɛ tila ka yira tuguni k'a fɔ ko Muta tilala ka wuli ni Ala kɛra ka kuma ye o tɛ malgré o bɔlen kɔfɛ dɔnnibaga mun y'a yira k'a fɔ ko nin haya in tɛ kumana Muta kan furu Muta kan a bɛ kumana daga Muta de kan ni i furumuso ye parce que Muta kɔrɔ de ka daga Muta ni muso ye alors que bɛɛ lajɛlen b'a dɔn silamɛya kɔnɔ a dagalen tɛ k'i ka daga Muta ni muso wɛrɛ ye ni furumuso tɛ donc n'i ye daga Muta ni furumuso ye kaban a ye kuma dɔ fɔ a ko ko Umar bin Khattab radiyallahu anhu ko a ye hadisaw jeni n y'a fɔ a ye bon a dun sabalen bɛ anw ka kitabuw kɔnɔ k'a fɔ ko Rasul sallallahu alaihi wa sallam don dɔ a nana sahabaw sɔrɔ a bɛ ka sɛbɛnni kɛ a ko sahabaw ma k'aw bɛ ka mun de sɛbɛn ko Ala kɛra ma k'an bɛ k'i ka hadisaw de sɛbɛn Ala kɛra ko aw ye n ka hadisa fɛn fɛn sɛbɛn a y'a bɛɛ jɔsi munna pour ne pas que corona o don corona haya ni hadisaw ka ɲagami ɲɔgɔn na mɔgɔw tɛna se ka farafasiya dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o de kosɔn mɔgɔw dɔn ɲɔgɔn na yɛrɛ ko maa fɔlɔ-fɔlɔ min ye hadisa yɛrɛ sɛbɛn o de ye Sheikh Az-Zuhri o ye dɔnnibagaba de ye o yɛrɛ nana sahabaw yɛrɛ kɔfɛ ale de commencera ka kitabuw sɛbɛn hadisa kan o ye débat wɛrɛ donc ka yira ko o kuma yɛrɛ ye nkalon kuma de ye ko ka nkalonba tigɛ ka da Umar kan ko Umar ye n'a yira i la ko fɛn fɛn sɛbɛnlen bɛ Bukhari kɔnɔ a sɛbɛnlen bɛ Bukhari kɔnɔ o ko Ala kɛra ko sallallahu alaihi wa sallam a y'a bolo da denmisɛnnin dɔ kan a ko ɲani jan ka wuli ko nin den ka kɔrɔbaya ko jan bɛ wuli o hadisa in sɛbɛnlen bon an ka supposons que o hadisa in ye tiɲɛ ye Ala kɛra ma kɛ nkalontigɛla ye o bɛ Bukhari yɛrɛ de kɔnɔ o bɛ Bukhari kɔnɔ donc o b'a yira k'a fɔ ko Bukhari yɛrɛ kitabu dafalen tɛ an tɛ se ka baara kɛ ni Bukhari kɔnɔna kuma bɛɛ ye nous on ne fait pas partie de ceux qui sont sectaristes fɛn fɛn Bukhari kɔnɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ye non fɛn fɛn bɛ kɔnɔna kɔnɔ o de ye tiɲɛ ye donc i bɛ sisan i bɛ kɔnɔna haya de yira anw na non a tun bɛ ka appel de sɔrɔ quoi ok tɛmɛ ni kuma ye i bɛ kɔnɔna haya de yira ni fɛn fɛn nana Bukhari kɔnɔ na ni kɔnɔna haya nasu ma ɲɔgɔn ta ni hadisa fila sɔrɔla Bukhari kɔnɔ min ko Muta dagala i n'a fɔ an y'a yira a la cogo min na musilimu kɔnɔ dɔ wɛrɛ ko Muta dagalen tɛ a bɛɛ bɛ musilimu kelen in kɔnɔ o tuma na ko saba bɛ yen a fɔlɔ kuma fila ninnu na juma de kɔnna juma ye an nana ye k'a fɔ ko hadisa mun bɛ yen n'olu ye Muta daga olu nana premier ka yira k'a fɔ Ala kira tun ye Muta daga a ka kuma dɔ la ko Asmaw ko k'anw ye Muta kɛ ni kira tile la mais aw y'o yira kɛ maa mun taala ghazwatu Khaybara la k'o ye kira tile de ye donc Muta dagala kira tile de la mais Muta tilala ka haramuya kira tile la kira kelen tile la sallallahu alaihi wa sallam o tuma na Asmaw k'a fɔ ko an ye Muta kɛ kira tile la o t'a yira k'a fɔ ko kira tile kelen in na Muta ma haramuya o tɛ kuma ye o a ko Ibn Abbas ko k'ale bɛ se ka Muta den caman yira Madina dugu kɔnɔ est ce que Ibn Abbas kelen tɛ se ka yira sahaba hakɛ mun ye dɔlɔ min kira tile la est ce que o b'a yira ko dɔlɔ ma tila ka haramuya tuguni kira kelen tile la wa ko dɔlɔ tun bɛ min kira tile la o tuma na Muta den ka sɔrɔ kira tile la o t'a yira k'a fɔ ko Muta ma haramuya kira tile la o ye bandiya kuma de ye c'est à dire intellectuellement n'i ye hakili sigi i b'a ka kuma bɛɛ jateminɛ a filanan a ko Umar ko k'ale ye Muta kɛ ale ye Muta haramuya ko Asma ko k'ale ko Ala kɛra Muta kɛ alors que an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Muta kɔrɔ tɛ furu Muta yɛrɛ kɔrɔ tɛ kɛ furu Muta bɛ se ka sɔrɔ fɛn caman na donc ni Umar ko ale ye Muta haramuya o la an bɛ contexte de filɛ a ye Muta haramuya tuma jumɛn mun ko la Muta Umar tile kelen ma fɔ furu Muta mais maa mun nana ni hadisa ninnu ye wala maa mun ye hadisa ninnu lamɛn olu ka hadisa sharuhu c'est-à-dire ka kɛ ni mɔgɔ nana ni hadisa ye a ka interprétation i bɛ hakɛ to Ture an b'o de lamɛn ok i bɛ hakɛ to Ture sisan heure tagara dɔɔnin quoi parce que an bɛ 1h10 minutes la donc an bɛ
kuma kelen di aw fila bɛɛ ma an bɛ émission jɔ quoi parce que n bɛ fɛ a ka jɔ 1h30 n y'a fɔ n ka émission tɛ tɛmɛ 1h30 kan donc ça aw bɛɛ bɛna passage kelen kɛ aw bɛ conclusion di o la donc monsieur Baro donc ni comme e fɔlɔ de y'a daminɛ sisan donc i bɛ kuma tuguni donc ale b'a kun cɛ quoi donc maintenant 10 minutes b'i bolo donc o 10 minutes kɔnɔ sisan i b'i ka conclusion di donc n bɛ sɔrɔ k'ale ta ale fana b'a ka conclusion di quoi donc maintenant voilà ɲininka laban bɛ ne bolo sisan monsieur Baro donc an kan ka mun faamuya sisan ni maa min ye muta hakɛ bibi na an filɛ don min na i ko bi jurumu b'i kan wa jurumu t'i kan. alhamdulillah i n'a fɔ a yɛrɛ sɔnna a ma cogo min ko i tɛ bɔgɔ i tɛ faga jurumu tɛ se ka k'i kan parce que i ye kira ka sunna de kɛ o y'a jaabi bannen de donc sisan septembre la ni ala sɔnna ma ne kan ka taa Mali la donc ni ne taara Mali la sisan ne yɛrɛ muso sigiyɔrɔ bɛnnen don Maroc ma donc ni ne sera Mali la sisan bon pour que ka waatiw la tɛmɛ ne bɛ se ka bogotigini dɔw ta sisan k'a f'u ɲɛna ko bon an ka mutaha furu kɛ ka 2000 d'u ma minnu ma deli ka furu kɛ donc ka tile 3 kɛ ni dɔ ye k'o bila ka dɔ wɛrɛ ta ka tile 2 kɛ n'o ye donc gasi foyi tɛ na. n'a ma kɛ gasi foyi gasi foyi minnu ka bɛn a la u ka bɛn waati la ni n'a tigi tilala n'aw ye furu daminɛ don min n'a kan ka ban don min aw ye dati min fɔ o ka jate minɛ a la n'o dati banna a tɛ se ka furu maa wɛrɛ ma de a bɛ dati. mais dans ce cas sisan ni ne tagara source la sisan ou bien ka taa coup de fɛrɛ na n t'a dɔn n'olu bɛ exister tuguni Mali la ne bɛ bɔ yan kuma min na ko olu tun bɛ yen mais ni ne taara muso minnu bɛ feere yɛrɛ kɛ ka t'o dɔ ta sisan k'a fɔ ɲɛna ko bon an k'a kɛ damuta furu ye est ce que baasi bɛ n kan o la wa. a tɛ bɛn. ah ok. a dabɔra silamɛw de kama a dabɔra silamɛw de ka tɔnɔ sɔrɔ a la a ma dabɔ sunba kama a ma dabɔ kamalenba kama a dabɔra silamɛcɛ silamɛmuso ou bien silamɛcɛ a degunnen don a bɛ se ka a yɛrɛ lafiya ni kerecɛnmuso ye muta sira fɛ ka bɛn a kan parce que olu ye kitabutigiw ye diinɛtigi kɔrɔlenw. mais i b'a dɔn monsieur Baro k'a fɔ ko Bamakɔ an filɛ nin wagati min na ko sisan gɛlɛya bɛ yen nɔ donc musomanin ninnu hali ni muta ko yɛrɛ tɛ i mana 2000 di mun ma dɔrɔn a ka ca Ala fɛ i bɛ se k'i da n'o ye bi donc kira y'a dɔn ko nin waatiw bɛ nɔ professeur de don Ala y'a dɔn ko kira ka manton ko degun bɛna kɛ parce que fɔlɔ olu yɛrɛ ko k'a dagara ko degun dɔ de tun bɛ yen mais degun min bɛ yen bi o ma jugu fɔlɔ ta ye fɔlɔ kafirimuso kunnangolo tɛ ye mais bi minnu k'u bɛ Ala nɔfɛ u langolo bɛ yala ka cɛw su ka bila u yɛrɛ kan bi degun ka bɔ kunun ta ye donc ni degun y'a daga kunun degun kelen min bɛ yen ko bi degun ka bɔ ni kunun ta ye fiɲɛ b'a kɛ donc o tuma Ala y'a ka diinɛ Ala y'a dɔn nin waati fana na donc pour que mɔgɔw kana kɛ jɛnɛyakɛla ye o de la i b'a ye i bɛ taa cɛkɔrɔba dɔ sɔrɔ a denmuso bɛ jɛnɛya la babu bɛ k'a jɛnɛya misali de don n kan tɛ babu tɔgɔ ma dɛ o ka yafa n ma misali don a b'a sɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn pewu a bɛ jɛnɛya la a ye mɔgɔdenw wolo mais n'i nana o cɛkɔrɔba kelen ma ayiwa sisan kɛ nin kɛ nin jɛnɛya ye mais nin an ka taa n bɛ fɛ ka denmuso in jamu ta a la a b'a fɔ k'i y'a nɛni a bɛ dimi mais ala kɛ jɛnɛya den o bɛ o jɛnɛya den o tɔgɔ ye ɲamɔgɔden de mais muta den alimami maliki o de ka sira lakodɔnnen don u yɛrɛ ka fɔ la yan fa in na kosɛbɛ alimami maliki ko muta ko n'a sɔrɔla yen nɔ ko furu in ka kɔrɔtɔ ko wa k'u tɛ bɔgɔ u tɛ faga ko den fana ye fa ta de a kun bɛ di i n'a fɔ sahaba minnu wolola la olu kun dira cogo min. effectivement i ye kuma dɔ fɔ bibi in na an bɛ jɛnɛya kɛ o tɛ kɛ baasi ye mais n'an kɔni ye muta ko in mɛn dɔrɔn an dusu bɛ kasi ne fana ma se k'o kelen faamu dɛ. an bɛ segin ka na ala ka kuranɛ ma ala ye mun fɔ ko ne ala b'a fɛ yuridullahu an yatuba alaykum ko ne ala b'a fɛ ka tubi de minɛ aw kan k'aw jurumu yafa wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu maylan azima mɔgɔ minnu bɛ tugulu ni jungo kɔ olu b'a fɛ k'aw lafili k'aw bila sira jugu kan je i b'a ye o de kama ala t'a bilalen ɲamɔgɔden wolo cayara jɛnɛya kɛra marabagatigɛ ye mais c'est n'ali ka kuma in bɛ jɔyɔrɔ bɛ yan de ni muta tun faamuyara jɛnɛya tun tɛ kɛ marabagatigɛ ye santɔ i mana min ye i b'a sɔrɔ o bɛ muta furu la. bon an balimamuso dɔ ye ɲininkali kɛ qu'est-ce que ko muso fana bɛ se ka mutaha demander a. ni muso n'a mago b'a la. a b'a demander silamɛcɛ fɛ silamɛcɛ min ni a yɛrɛ y'a dɔn o ka d'a ye ni cɛ sɔnna u b'a asiri u ni ɲɔgɔn cɛ a b'a demander foyi t'a la mais tuma dɔw la muso bɛ dɛsɛ k'o kɛ parce que muso dɔnnen don ni maloya ni saamɛ o de la a ka ca ala fɛ cɛw de b'a demander. ça c'est vrai. d'accord. ni ka o ɲininkali banna ne bɛ segin. non ne ka ɲininkali banna miniti 5 b'i bolo tuguni misi Baro. d'accord ala k'an bɛn sawaba ma. ale ye fɛn dɔw fɔ k'i tuguni k'i sinsin Bukari ka Bukari tɛ ne ka dalu ye ni i bɛ ne batina ye parce que ne ye siya mɔgɔ de ye
ni be kuma ne fɛ ni shia kitabu de ne be kuma ale fɛ en tant que sunna olu de Bukhari tɔgɔ da ko sahihu ko kɛnɛma non ni fɛn min yɛrɛ kɛnɛma kɔnɔ o ma ka kɛ banabagatɔ yɛrɛ o tuma olu de y'a tɔgɔ da o la a bɛ komi ni kerecɛn bɛ débat kɛ n'i taara kuranɛ f'a ye i yɛrɛ ba ci dɛ i bɛ kerecɛn i bɛ bibiliw de f'a ye parce que ale taalen dɔ de la a bɛ fɔ o ma ko qa'idatul ilzam alzimuhum bima alzamu ala anfusihim maa yɛrɛ ko n sɔn bɛ min ma i bɛ taga n'a ye yen nɔ o de la a ye fɛn dɔw fɔ an ka kitabu kɔnɔna la an b'a fɔ a ye k'ulu ye ahadiw de olu jɔyɔrɔ ka dɔgɔ an ka kitabu kɔnɔ hadisa kɛmɛ yirika de bɛ an ka kitabu kɔnɔ min bɛ mun t'a daga kelen kelen minnu sɔɔrilen b'a la n'olu b'a haramuya olu tɛ se ka kɛmɛ wuli mais an n'olu ka kitabu kɔnɔna la dɛ équilibration de bɛ yen c'est à dire i bɛ taa Bukhari kɔnɔna ma filɛ hadisa minnu ye mun t'a daga mun t'a fila ye disi mun t'a muso ka mun t'a o de ka ca ni minnu y'a haramuya i bɛ taa muslim kɔnɔna la hadisa minnu ye mun t'a fila in daga o de ka ca ni minnu y'a haramuya donc an bɛ tuma min na sisan min ka ca bon kuma dɔ fɔ ko kira yɛrɛ balolen ko kira ye mɔgɔw sɔrɔ u bɛ k'a ka hadisa sɛbɛn ko o bɛ sunna kitabu dɔ kɔnɔ ko kira ye mɔgɔw bala la an b'a fɔ ko o kuma in a tɛ don hakilima kunkolo kɔnɔ parce que diinɛ hakilima de don an k'o faamu kira ka hadisa a bɛ fɔ o ma ko sunna ye fɛn de min kan ka to manto in bolo a ka baara ni kira y'o ye ka tila k'a ye k'o de don ko k'o tɔsi o tuma mun bɛ to an bolo n'an k'o baara bilen tuguni hadisa de bɛ kuranɛ kɔrɔ fɔ hadisa de bɛ kira ka ko bɛɛ jira an na kira ka lamaga a ka kumakan nin bɛɛ ye sunna ye o tuma kira ka sunna o ye hadisa ye o bɛ kira yɛrɛ bɛ tila ka na cogo di ko a y'o hadisa bɔ yen ka tila k'i kanto a ma ko a ye tugu n ka sunna kɔ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ye sunna effacé o tɛ sɔn hakili tɛ sɔn o ma an k'o faamu a la kosɛbɛ kosɛbɛ donc an bɛ segin ka na wahabiya kitabu ba dɔ kɔnɔ i bɛ n ka miniti fɔ n ye joona a tɔ ye miniti 3 ye miniti 3 d'accord wahabiya kitabu ba dɔ bɛ yan mawqif shuyukh al-wahabiyya an bɛ taa sharh al-umda fi bayani manasik al-hajj wal umra ibn taymiya ka nin kitabu in kɔnɔ wahabiya karamɔgɔ bɛɛ ti ɲa min kɔ o de tɔgɔ filɛ dɛ a ko fa innahu qad sabata nahyu umar wa usman wa muawiya wa zubair wa ghayrihim min as-sahaba ko sahaba damadɔ tɔgɔ fɔlen filɛ umar usman muawiya ibn zubair ani o ɲɔgɔnna a ye naani tɔgɔ fɔ k'u bɛ mun t'a haramuya k'u y'a kun kosɛbɛ mais an b'a fɔ a ye ko sahaba naani ko jɔyɔrɔ ka dɔgɔ an bɛ taa sahaba caman tɔgɔ fɔ minnu fana ni olu y'a daga ali y'o fɔlɔ ye ali b'a la o y'a daga ibn abbas ye filanan ye ubay ibn ka'ab b'a la abdullahi ibn umar b'a la umar yɛrɛ denkɛ n ko umar yɛrɛ den a bɛ faamu umar denkɛ o ye mun t'a daga n bɛna nasu kalan ala n ka waati tɔ ni manja a ye ɲama dɔrɔn na n bɛna nasu kalan i bɛ sahihu tirmizi sunna kitabuba min tɔgɔ ye tirmizi i b'o kɔnɔna ma filɛ dɔ ye umar ɲininka ani mutaati faqala hiya halal a ko k'a dagalen don faqala lahu sa'il ɲininkalikɛla y'i kanto a ma inna abaka qad naha anha k'ifa y'a haramuya umar de y'i kanto a ma ara'ayta in kana abi naha anha wa sanaha rasulullah ni ne fa y'a haramuya ni kira y'a daga e bɛ fɛ mun de ka kɛ amru abi attabi'u amra rasulillah yalima n bɛ tugu sako an bɛ tugu kira de kɔ faqala ar-rajulu jai kanto a ma bal amra rasulillah i bɛ tugu kira de kɔ o yɔrɔ la sa qala i kanto cɛ ma laqad sanaha rasulullah ko nin ye kira ka baara kɛlen de ka tɛmɛ o n'a ɲɔgɔnna caman o ye umar yɛrɛ donc an ye umar denkɛ abdullahi ibn mas'ud imran ibn husayn al-khuzai zayd ibn thabit al-ansari sumayru abu sa'id al-khudri salamata ibn aqwa asma bint abi bakr abubakr denmuso o kɛ o ye den sɔrɔ a la o den tɔgɔ dɔnnen don o den tɔgɔ ye ko abdullahi ibn zubair anas ibn malik jabir ibn abdullahi al-ansari umar ibn huraysi o de kama o yɛrɛ de kama umar y'a haramuya parce que o ye mun t'a kɛ umar tile la a tun bɛ kɛ o y'a kɛ tumana min na kɔnɔ bɔra a la fantanya jɔrɔ kama den ni a ba ka jɔrɔ nafakati a buru la donc umar y'a ye ni bɛɛ tora k'a kɛ tan umar hakilila y'a haramuya min kama o de filɛ nin umar ibn huraysi ko ni bɛɛ tora k'a kɛ kɔnɔ bɔra a la ka boli o denw bɛna kɛ silamɛw ka doli de donc umar ko n y'a haramuya وسلمة بن أمية ربيعة بن أمية عمر بن حوشب أم عبد الله بن أبي حسيمة نونو بياتها نصحابة عليه داني لفوق كلام مقابل نتبع داني لفوق Monsieur Baro i ka wagati dafara donc comme émission yan kelen do ka ordre do ala sisan donc vraiment i ka temps dafara i ka 10 minutes dafara sisan i bɛ au revoir di mɔgɔw ma an ka e bila ale k'a ka temps kɛ an ka ale fana bila
d'accord ola be foli c'est la melkala bela jilima ala ka hera ka nawye amina émission ñana vraiment ala ka sancama yirana amin débat wéré be no am inshallah non problème tala muta ko kon débat bo cloche na mais nam mako sero maslam ya débat la mba wule kana mko kuna inshallah kombe murka fo ni jigun sera manga kuma la ka ya fama ala ni kira yere jati kama islam ya hakilla takabulu kodi ni dala mina akeni be kitabu kono kumfa kote ni dala mina kitabu ya sabati be tugola am gadana ni ndi anga dalu fle kaka ya fama ala yere jati kama na soronga kuma doya toro abella harani todo ala ka anakanda kam la saraka mika di ala yere wa akhir da'wana alhamdulillah. Merci beaucoup monsieur Baro, vraiment bega folie bi. Merci. Voilà donc monsieur Touré sisan kɔni bɛna se ka n bolo lafiya dɔɔni donc monsieur Touré a ye 1 minute ta i ka kuma na foli dili la donc 31 de bɛ yen nɔ donc i bɛ kuma sisan ka taa se 41 ma quoi. Ok alhamdulillah an b'a fɔ ko wallahi a ka dɔn k'a fɔ ko an ka yafa b'a ye wa fana baasi foyi si an bɛna teliya joona ka don a ka kumaw la. A ko a ka kuma dɔ kɔnɔ ko y'a ɲininka ya kuma dɔ la est-ce que a dagalen don mɔgɔ ka buta kɛ ni kafiri ye wala sunguruba ye a ko o dagalen tɛ. Bon n bɛna tiɲɛ yɛrɛ la tuma di tun b'a to ligne na pour que n tun bɛ nin question in poser a ma lajɛ siyaya kɔnɔ buta dagalen don ni jantara modèle façon bɛɛ lajɛlen ye wallahi alladhi la rabba ghayruhu pour ne pas exagérer sunguruba sugu bɛɛ est ce que n bɛna fɔ n kun fɛ ayi a lamɛn a bɛ taa filɛ tuusi ka kitabu kɔnɔ nihayatu tuusi ka kitabu dɔ bɛ a bɛ fɔ ma ko nihaya la page 490 Khomeini kodi Khomeini qu'est-ce qu'il a dit a ye mun fɔ a ko yajuzu tamattu bizaniya a ko ka muta kɛ ni jɛnɛyakɛla muso ye sunguruba i ka ta ina bi ta i ka muta k'a la sari i b'a fɔ a bɛ bɛn a la dɔrɔn i b'a fɔ k'i bɛna furu de don sari i b'a bɔ i da la dɔrɔn n'a sɔrɔ Jafar la a ka video dɔ la ko e ŋaniya ye ka gɛrɛ ala la sari hali n'i bɛna suɲɛni kɛ i k'i ŋaniya ɲa dɔrɔn sari est-ce que ça c'est sari hali n'i bɛna jɛnɛya kɛ mais i ŋaniya ka ɲa dɔrɔn sari e ŋaniya ye furu de ye hali n'i bɛna jɛnɛya kɛ donc ko ŋaniya de b'o bɔ ɲɔgɔn na n'o de don suɲɛnikɛla tɛ suɲɛnikɛla tuguni o ni ka ŋaniya tɛ ka suɲɛni ka jɛnɛya de ka taa kɔngɔ bɔ a yɛrɛ la problème dɔ de b'a la i b'a t'o de régler a ko a bɛ taa wasilu kɔnɔ o ye siya kitabu wɛrɛ ye tome 2 page 292 o ye Khomeini kelen-kelen ɲininka est-ce que an bɛ se ka muta kɛ ni sunguruba ye wa c'est à dire ka taa sungurubaso la i bɛ waa fila kɛmɛ naani d'a ma i b'a fɔ an bɛna furu kɛ a fana fɔ furu de don an bɛna furu de kɛ 1 heure du temps furu kurusi bɔ an bɛ furu kɛ ko o dagalen de don heure kelen furu o dagalen de don i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ i ye cogo min na ni bɔra i ka voyage la i bɛ se ka na Mali la fɛti don i bɛ muso sunguruba 3 ta a bɛ muta kɛ a bɛ furu kɛ c'est à dire a fɔ a da la dɔrɔn k'a ye furu kɛ la c'est à dire hakili yɛrɛ hakili hɔrɔn hakili mɔgɔ min bɛ siran ala ɲɛ wallahi a tɛ don nin ko in na kelen a filanan a ko وجاء في أخبار من عن إسحاق ابن جرير قال قلت لأبي عبد الله عليه السلام أكون ينكتو ابن عبد الله ما قص إن عندنا بالكوفة امرأة معروفة بالفجور أكو أول كوفة مسودو دي أدلن دي سمرو بياي بابا دون عبد سمرو بياي كي أسكي أدلن يحل أن أتزوج بها متعة أسا أدلن دو إني كنا متعة نايوا ألمن قال رفعت رأية أسكي مسوي أياك سمرو كما جعفر كما ابن عبد الله كما أكو أسكي مسوي أياك سمرو بياي دا كيني كوا كما كلا ako ay kama ka sunguru baya da keneka ako usmana ki be se ka muta kenaye sunguru ba mi na do lende est ce que ne ya ko alameda ako ni kitab di kuma me wasailu shi'a abe shi'a ay kitabu do ko wasailu shi'a tome 14 page 455 wala ko tuni tahzib al ahkam au tome 2 page 349 monsieur mo ko do fe o ba do ko malien to so lu kuma sukulu numa mana ka famu ki ka fɔ jamana ko ma fɔlɔ
chamo tu te kuma tu nu fo malla parce que masu ko commencer la kaye mo hakili ko commencer la ka so ko ima dondoni mais comme kelen tokila akoina donc faut ka boni pour na dalu yesi ça pour que ça se ka installer mo ko ngolo kono donc mais hali bi étape do be o te se ka lu affranchi o tape mo ye ka faut que se ka muta ken sumuru bay ça de sumuru ba so la be ba donc sumuru ba so logique o de o abe be ala de be wati be ta mais no yo kuma fo dron mo ko jako wa be ka kuma ite wa be ka ko kuma ite ko ye sumuru ba ko de donc wa ko sumuru ba ko tala parce que afeba le mo ka kitabu kono ki be se ka ken sumuru bay donc on va gagner en temps donc il faut ce genre d'attitude on appelle ça chez les chiites at-taqiyya après c'est-à-dire laisser ses principes pour ne pas faire peur aux gens, pour ne pas faire pousser les gens. Donc, il se conforme aux autres, alors qu'il a ses principes qu'il est en train de cacher. Donc, à cause, comme depuis Mali, Kounlama, Fobi, Karamo avec Adjenakman, il faut. Halini Karamo, il y a des Doba Kela. Là, on m'a pas dit qu'on a fait main. Eh, avec Digala Lake, mais nous, Haramou commence là, ni haramu commence là ka degi société kono ça fait moi de digna là donc ni haramu wala mala ni mutal na be comme ni haramu inde bena na légaliser ça haramu inde bena na légaliser ça donc karamo kan awudo de là no de haramu inde kala karamo ira be don don kala là d'accord ita minute toi et minute ça va ni ngal do ke baro la me fe ko ni ngal kelen ki fene là quoi est-ce que muso be se ka mutaka demander chef wa mais qui mango mutara haramu yo folo kan mutara comment le ko muso era se ka demander chef donc anga ke ça man na ko autoriser len do est-ce que muso se ka demander chef wa muso be se ka furu nyini chef muso be se ka furu nyini chef nga musera ka mutara nyini muso fera era haramu yo folo akmate ko muso fana ka nyini chef tuki esa yo sa do ko ngono أما بوي الأحاديث التي في تحريم المتعة قليل وغيره كثير أقول لكم ماذا تقولي كم متعة حديثا من بأنفه من بك متعة كو كتا كتن متعة حديثا من بك interdit ça c'est de l'arnaque une fois de plus la logique n'est pas la quantité la logique est la qualité haditha katia kuma teyo il y a eu beaucoup de hadiths infiltrés dans les livres des authentiques haditha kama de infiltrés là kitabu kono comment c'est acceptable comment be est-ce que haditha nous ka kene ni haditha million keme sur là mu mai mais haditha kene peu sur là aller de kain mu mai de olugu ba de bla ka mi kene peu min kain bara be tano de comment c'est acceptable comment be authenticité de bolo o kene aflana na fala ko tawaturu akuma tawaturu ko ko haditha chama koy tawaturu ko yo haditha kene peu min be et puis chaîne de transmission chama ba le kelen peu là mais haditha min be na chaîne de transmission modèle kacha et puis amatnu bola nyona hali otayira ka foko haditha ye tawaturu to haditha ka kelen peu et puis la chaîne de transmission nous kacha mais ça reste toujours le même matnu mais on a montré que dans le cas de Mouta il y a plusieurs types de hadiths. Sur le cas de Mouta, il faut entendre Asma comme on a expliqué. Asma ko qala kayfa naqbalu qawlaka fi mad'i rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith wa aqli la yarda bi dhalik. Ako ko on be ka son ne ka kuma ma todi hankili yala se ka son ko ala kare mo bali hadith sabela alors que ala kare hadith rebe kanga korna ko hankili yala so ma todi tabi ko ala ra tin ko kuma dola ko ambe ka kirama kuma ko ne be ka hankili fo ela mena lera sigina kana hankili ko inga kana salama kuma fo o wayira ko hankili te se ka bla so kono ko ngata misirla hankili te se ka bla so kono ko ngata misirla donc hankili de be ko chama dilan mena do hankili kele ngono ala kira sallallahu alaihi wasallam hankili kele koso pour ne pas que mo ka corona haya unyagami hadithawla ale salen ko nene haditha do sobe ne haditha ni corona do sobe ngabla ngabungono ne sala ndo na papier nta nkofe ko bi na ta di moma corona do wa haditha do wa on ne sait pas ameta fara corona kai parce que ala kira la corona ma fara ngonka ala kira ba do corona na fara ngonka
ala kɛra sa salen kɔfɛ a ko bokar di sabo de farala ɲɔgɔn kan k'a nana ni kɔrɔnɛ an b'a kɛ livre kelen ye mɔgɔw nana ni kɔrɔnɛ ka kɛ livre kelen ye imaginons n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw tun ye hadisaw fana sɛbɛn o ka bon kɔnɔ ka garder o bɛɛ de fana tun bɛna na bila ka ɲagami k'a fara kɔrɔnɛ kan tuguni donc o hakili kelen in de kosɔn ala kɛra ma sɔn ko mɔgɔw ka hadisaw sɛbɛn ni hadisaw ma sɛbɛn e dun ko umar ye hadisaw jeni o ye hadisa jumɛn de hankili le tɛ sɔn a ma o de ye ale yɛrɛ ko hankili donc o b'a yira k'a fɔ ko an tɛ se ka hankili to yen donc baara bɛ kɛ ni hankili de donc a kuma in c'est pas authentique donc n bɛna ka kuma d'accord monsieur Touré bɛ hakɛ to 41 sera donc i fana b'i ka foli di lamɛnbagaw ma donc an b'a essayer ka émission wala sɛbɛn voilà n bɛna ka kuma datugu ni min ye n bɛna cila min fɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ɲinɛ ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ɲinɛ an ka karamɔgɔ bɛ to ka kuma dɔ fɔ min ye hayidara ye Usman Sherif Bɛrɛni hayidara a ko diinɛ kɔrɔ an kana bila diinɛ kɔrɔ ye diinɛ kɔrɔ min bɛ mali la muta t'a la dɛ diinɛ kɔrɔ min bɛ mali la n'an bana wagabiyaw ta ma ko diinɛ kɔrɔ de don wallahi an ma kan ka sɔn muta ma parce que diinɛ kɔrɔ de don an faw tɛ nin dɔn an faw ye sungurubaya kɛlɛ mais ninnu bɛ nana sungurubaya daga de ni k'i bɛ kuma ko karamɔgɔ bɛ jɛnɛya kɛlɛ ko n'an ko muta fɛ k'a bɛ kuma karamɔgɔ bɛ jɛnɛya kɛlɛ dogo la de nka muta ye jɛnɛya kɛlɛ ye kɛnɛ kan de i ka jɛnɛya kɛ i ka dogodogonin na o ka fili i ka na sigi sabali kan ka fɔ mɔgɔ ɲɛna k'a ye jɛnɛya kɛ a tɔgɔ de ko muta o ye jɛnɛya modèle kura de ye o tuma anw faw tun t'o dɔn anw mɔkɛw tun t'o dɔn imam an ka cɛkɔrɔba minnu tɛmɛna mali la cɛkɔrɔba fɔlɔw tun t'o dɔn wa o de ye an bɛ ka o information lase bɛɛ lajɛlen ma c'est de l'adultère légalisé et de la prostitution légalisée c'est la prostitution légiférée jɛnɛya kɛlen halala ye wajulu tabali kan o de ye nin ye nka a tun tɛna kɛ a tun tɛna daga dɛ fo wajulu kɛlɛ dɔ de tun k'a minɛ jɛnɛya la fɔlɔ pour que muta ka daga mali kɔnɔ walayi bilayi o de ye nin ye o ye dɛnɛndɛnya intellectuelle et la monsieur Touré kuma ɲɛna kojugu karamɔgɔmatique ala ka faamuya di a ma d'accord kuma n y'a fɔ cogo min kuma ɲɛna cogo an sera 1h30 minutes ma an tɛmɛn'o kan yɛrɛ donc an bɛna essayer ka suna émission bila vraiment an b'aw fo aw ka wele jaabili la ni ala sɔnna a ma n'an mago sera thème wɛrɛ ma k'o walawala an bɛ aw wele tuguni pour que aw bɛ na an bɛ se ka o walawala voilà donc n mago bɛ na se e yɛrɛ ma a tɛ mɛn peut-être a n'ale yɛrɛ parce que le djihadisme dans l'islam n bɛ fɛ an kana kuma o kan quoi i m'a faamuya voilà donc vraiment an b'i fo i ka wele jaabi la ala ka so yɛrɛ d'an ma voilà donc n balima Facebook jama nin de tun kɛra aw tulo garisɛgɛ su in na ka di aw ma mutahako la bon an y'o dossier clôturé su in na ni ala ka jɛ ye sini n bɛna message dɔ passer aw ye sini ni ala sɔnna a ma sini su fɛ n bɛna direct dɔ kɛ direct spécial a direct in bɛna kɛ videomani dɔ de kan videomani mun escroqué ni ala sɔnna a ma sini n bɛna ale walankata ka di aw ma ni ala ka jɛ o tɛ n ka d'habitude la dɛ mais a ye muso min kari ni escroquerie ye n'an ala ma jɔn kɛ dɔrɔn muso in bɛ fɛ k'i yɛrɛ faga quoi donc jan'o cɛ ne bɛ cɛ in bɔ k'a yira aw la k'a yira jɔn de don a tigi bɛ video kɛ wa aw bɛɛ b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ dɔnnen don Facebook sanfɛ nka n y'a tɛgɛ cɛmi ni ala sɔnna ma sini su fɛ rendez-vous bɛ yen nɔ n bɛna bɔ ka di aw ma assalamu alaikum